ambalma Sherif la TV la jaba mbo fu islam ka fuli no ala ka kishina ka hinana ka barka mbe ala taala dili ala ko ke ka anni aw bela jelena bo amma afa aw ye ko kura ko aw bismillah aw ka jemu kan spécial ramadan hukum ko na la spécial ramadan mi jemu kan na be siga aw ye nege kanya ta ani woro temene ko fa sanga bisaba dungudu fo ka ta se nege kanya ta ani kononto maka aw nisodia ka aw kunafuni ni walanda dumo ye ni kunafuni dumo ye fo ka ta se suntige watiuma ankaramo elage amadou diallo ale de be delika jemu kan na si dungudu ina fo ambela jeli me akalama chomna jamet ansar din ka sous section mi be katika ofeno ulu keleme ka bara babuluda sungolu konnala dogo ko do kenengena juma ankaramo ani ankaramo de Sherif Ahmed Tijani Haidra alebita walanda kenesigi katika ofeno ale amadou diallo abe o barawla bi kuna foni kononala amina minase awma bakhur bala o yenuni ankaramo sigi de Sherif Ousmane Madana Haidra aleka tafsir bena lasi awma miniti tan kononala o kofe ameta su kono kuna foni mi su honala sungolo kuna foni ame ulu lasi notemena anga bima welele oye ambalmake Mamadou Soye kabo France ka ofena anga page mi meno Sherif la duba duma o page o sinsimba otigi alebina anabina jeka baroke nyon fa hadisul iftar hukmu konnala anga bi suntige baraji ankaramo Abdoulaye Kulubali aleka dakunya fla folikan anika ladilikan be ambol koramino se awma an balmamuso ananga Sherif muso Haja Aminata Ousmane Haidra Côte d'Ivoire kaufino antunya fo don temenuna ka fo ko ay suntige bala be o kera kunu o suntige barawo amina ulula se awma fo kata se tamani kaufino dono kera no noye nyuma ya bara do kera no o jawfana awbina oyi amina negejuru sira labla ani amfleba oni nyonche kadon ka folika ani do don la se nyoma munu mana se ka garzige soro ka do negejuru se ofe o kofe na wafi Ramadan amina ulula se fo kata se dogotoro ka la de koma dogotoro ko mimi afe abina ulasi amma amekla ka sigi na wafilu ka kokura anga bi kizin hukumu konnala ammalmamsu Aminata Traoré madam Keita alibina aka gaduman dola si amma amso kata munumunu saloke suku konnala fo kata si kasigana suntige watuge suntige len kofe amesegi na wafilka kokura clip du jour bi oye Basiru Tunkai ambe boni yata sayka cuisinier ni anga bi bara bolo da chukoye ka aw jebi ka bara ke nyogon fe oye ambalamuso Fatmata Camara nale yonaje ka bi bara ke nyogon fe Fatmata assalamu alaikum wa alaikum salam ko di basitila bashwata alhamdulillah takunya fla folika yene ngadu jambra mo inshallah ane ala fotala tanuka barkada ka foli fala ankara mogola asel Sherif Ousmane Madana Haidra ane akademiya bela jeli an fla bagani alla me baga bela jeli fu maliko na ani maliko ka ka fu na ku bismillah o basi sala Ramadan kenega fukra inshallah ama fo yere fana yake bismillah yani ngadu baro konnala hadbi ameta bangoni jangene bula Sherif la duba konnala ankara mo asida Sherif Ousmane Madana Haidra ani amba fen meno ani ambal ma fen beno adu na ka kalando na kan bawo be ameta ansi an kumere ku flaka nyongra kumere ku flaka kambo flada an ko fe Sherif kana ka demaye ka jenyi no fe ka foko amina do baraw konnala o jar ser len ko fe anti abla dakil nala amedoni tafsir kenay tafsir ankramo asayida Sherif Ousmane Madana Haidra abi suratu zumar konnala miniti tan konnala ami ankramo laje ami singana inshallah akatimi aduma majilasta die kono felen do herela dumi duman chaman bisika kilang marunche mali bisika fendi amma osam ka fendi namin bebo anka china onka lada le pula onka na pala bunya fenka ninu glani no nikanu yi wala sa judianye poke ikilina si tu professeur ni mame sorasira labana au kachimye koso manita fanfe
bosan, sabu, onde rasa kaki mali dia ni. Oye, kosan kafe ndilale umbesoro. Muka sikida firike yorowi. Bosan, asipa. Ayo kafra mwanka, ano jamu wati duman ke tuni mwanane, ano belizi wana komala, minumba kafulinto, kadiva ublasra, au kani wati duman mwanumbela. Sumani franganya wati ula beli doi. Ayo utawa mwanake kadi, akadide. Tangani Allah Ta'ala fait kabo shetane iblis alainu toroma. Bismillahirrahmanirrahim. Anyan sindini Allah Ta'ala to barkama e alam ye jehine lokoleti ani lahra hina karangarale. Tabi'u suratu Zumar. Ami suratu Zumar no fetkula ali sisa. Yeli 5 mois 2026. Alam tara Allah Ta'ala ko yala Muhammadu ema yeli ko ima don Allah fo anzala ala de jigini ke mina samai kabosa lila ala jijini fasalakahu yanabi'a fil ardi fasalakahu ala yujimuyo yanabi'a jiwuyo siraw fɛ fil ardi dugumakolo sanfɛ summa segi yukhriju ala bɛ tila ka bɔli kɛ ni o ji nalen ye zaran falefɛnw na mukhtalifan fɔlen do ɲɔgɔn kɔ alwanu o nɔniyaw tɛ kelen ye summa a bagayalen ɲumanya kɔfɛ dun yahiju a ka sɛnɛfɛn ninnu mina ja fatarahum a bɛna ye bagaya kɔfɛ ani binkɛnɛya kɔfɛ musufaran a bɛna bilen summa n'i bɔra ye dun yaj'alun ala bɛna falenfɛn ninnu kɛ man jiri mugumugulen inna fi zalika a fɔ nin dama na ti sɔrɔ nin na wa la nkale na zikira taasi bɛ nin na dɛ liulil albabi hakili ɲuman tigiw ye alam tara anna Allah ala ko kira ma alam tara anna allaha anzala minas samai ma'an a ko mɔgɔw k'a lajɛ naam kitabu ye kira de ye mɛ bɛɛ de ko don naam sanji min bɛ ka na ka bɔ kabakolo la a ko yala mɔgɔw ma o ye wa naam o sanji in fana mana na fasala ka bɔ yana bɛ o bɛna woyo dugumakolo jiboli siraw la a sɛnɛkɛyɔrɔw la naam a baarakɛyɔrɔw la sanji in bɛ jigin ka yen labɔ naam o kumana sanji in yɛrɛ nacogo i b'i miiri o de la ji bɛ bɔ sanfɛ de a bɛna duguma jɔnni bɛna n'a ye Allahu akbar o kumana kabini yen i b'a dɔn ala bɛ yen wallahi fanga jumɛn de bɛ k'a kɛ i b'a dɔn ala bɛ yen mais naam ni o kumana sa ala ko k'a bɛna mun kɛ n'a y'a bila dugumakolo kan summa yukhriju minhu bihi zar'a sawa ko ale ala bɛ sɔrɔ ka na a ka ɲɔw falen o de la naam k'a ka falenfɛnw falen o ji de la naam k'a ka finiw sɛnɛfɛnw tigaw banuguw naam o n'a ɲɔgɔnnaw ko ala bɛna olu falen aw de b'a dan naam jɔn b'a dan de ɲɔkisɛtigi bɛ ɲɔkisɛ de bila dugukolo la mɛ a falenni ka ni don a la k'a labɔ
donc c'est tout là أنتم تزرعونه am nahnu zari'un suratul waqi'a sahih aya la janye kaba ko pa ya la bulu kaba ko pa me mo hoti ni jijate ala kula wa ni kan no da ni sa na abi fale me joni ba fale ya ko mana ko ala na munga ayo fe min da abno lu fale mukhtalifan alwanu wa unoni ya utikile couleur utikile bingana mo bala shobulu ba dama tika bulu ba dama nyo ere bulu ba dama kaba bulu ba dama ko ba da ashini shi tekele ala ko ni minu tekele ni ala jana nae oji kanimwala tikele aja utikele nye asoma ru tekele ale subula sahih ala de ngo to tikele wole ko te jendo de do de bi duguma de anga ambe nyota tiga safa ambe tiga tabo duguma ha kama ko do wuso an pomtero alo alfotu wodi mukhtalifan alwanuhu anoniya tekele nya noniya kele unte ko anoniya kacha na summa yahiju c'est-à-dire ala bina min fiya ko ki miri adama de yere bi cogo mina ani bina laban cogo mina ani e wulili lahara o mangola ale ala bolo abno de nyefi ako sambina mamna aya wala o ba soro dugukolo jale comme ni sanji nana doro rapat abimi o europe jila kamaya aha o kuma na no keradu sene feminu mi senana olu bi fale mais aka nyotige ubani ko ayere ka aka nyokala ulaje abebi klaka ja kable abilaba muna abi mugu kabeche mais ni sanwere nana tuni ni ye dani ke o fana bi fale hal ni ma dani ke hal ni dani ma ke ni sa nana bi fale mais o bi min bi fale na ya to ni bagaw ma du abi klaka ja na jara abi klaka mugu na mugu rafiya bitana o ko anyere de beti ambi bange andemseni kamini jura ngolo bi ala ti maloya fo so mo bi gweta kurishido mais ibi tola ka kurushi buila utsega ki nyana mable mashi tsega kurushi buila fona yifasa parce que yi ko do imaloya ibi tola ibna tati bikri e abo modunya ni nchirila abi kala kakari abe ba jenga abi tebe soni shibi janya obna dese abi bola bere bidama abasi ziberena la ilaha illallah angara mo abitla ke hotamuye bana babi fura be kala ba de hali mati fe kamiye mana ale wajibi ara o kayala adama de la fule do ko nasira yoro do bita de ka do nyegena bita ka bo nasira yoro do ayata ka do nyegena bu bola aba deburiye na yo ko yoro yere lai aba deburiye na yo yoro yere lai mana isfarra nyoblena nyokalablena musfarra abito de lasa abiba summa ya'rufuta abika hutamu ya abiba oh bo ni mogodi bo ni bara fana ibana mogodi bolo diala tigala mais ibna ta hayatu wala damne barzakhiya la wallahi no fo mogo kalana nu ye ko fam nande dina kalama de jien kala jien yin nauka kala fɛn ka ta savon na ka se recherche scientifique ma a kɛmɛ wo kɛmɛ 90 bɛɛ ko ala bɛ n y'o fɔ a ye a ka fɔ o kuma na nin aya in nana dɔrɔn ka e yɛrɛ balo
balo cogo ni sa cogo ni wuli cogo lahara o de f'u ye parce que mɔgɔ bɛ farikolo in de la farikolo ti foyi ye mɔgɔ kɔ mun bɛ farikolo in labaara ni bɔra dɔrɔn farikolo ye mɔgɔ jala de ye a bɛ taa kɛra mɔgɔ la ye mais ni ko bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ tɔɔrɔ ni hɛrɛ bɛ nin de nɔfɛ ni mɔgɔ sara n'a ka di ye bɔmu don a la a mago t'a la bere tɛ a kan tigɛ s'en fout parce que tɔɔrɔ t'a ni kan parce que ni t'a la mana ko bɛɛ bɛ ni min bolo sisan ala min y'o ni don i la o ni bɛ ala ka mara de kɔnɔ sisan e kun ye jɛni ye e kun bɛ mun kɛ e kun bɛ cogo di mana ni b'o baara de daminɛ a ti fɔ o ma lahara dɛ a bɛ fɔ o ma de barisakho k'o lahara sira mɔgɔ bɛ sa an bɛ taa su don a ma taa lahara dɛ a bɛ sira fɛ de parce que dɔ ti taa lahara dɔ ɲɛ an bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn fɛ sɔyi hata ni wahida pɛrɛnko kelen muhdarun pɛrɛnko kelen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka jaabi kɔrɔ mais minnu sara olu bɛ barisakho la ko a y'u kɔnɔ o kana an b'u sɔrɔ yen a bɛ fɔ o de ma yomul jamu cɛ ko fara ɲɔgɔn kan don sinon minnu sara u ma se lahara fɔlɔ u b'an kɔnɔ an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ala k'an da kɛ ko ɲɛ ala k'an da kɛ ko ɲɛ. an bɛ baara la fɔlɔ. an bɛ an karamɔgɔ fo a sebida sherif usman madani haidara i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ka a mɛn cogo min na an bɛ deli k'a fɔ sherif usman madani haidara ka tafsir ni tafsir de tafsir bɛ tarjama bɛ arabukan na tarjama o ye traduction terre à terre ye mais tafsir o ye explication ye an karamɔgɔ ka tafsir ye tafsir yɛrɛ de ye o de kama i b'a ye minnu bɛ a kɛrɛfɛ cɛ minnu kɛlen bɛ k'a lamini nin bɛɛ lajɛlen tafsirkɛlaw de nin bɛɛ de ye karamɔgɔbaw de ye nka nin bɛɛ kelen kelen bɛ se ka tafsir kɛnɛ sigi nka ninnu bɛɛ bɛ kɛnɛw to yen k'a fɔ k'u bɛna ka n'o charger sherifkɛ fɛ parce que sherifkɛ ka tafsirkɛyɔrɔ ye formation des formateurs ale ka tafsirkɛyɔrɔ de ye a bɛ karamɔgɔw yɛrɛ de former tafsir la et en plus minnu yɛrɛ fana an minnu fana ka niveau ma taa yɔrɔ jan an b'a fɔ minnu ma an minnu ye kunfin fana ye an yɛrɛ fana bɛ an niyɔrɔ sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen bɛ niyɔrɔ sɔrɔ sherifkɛ la aw y'a ye suratu zumar a aya dama dama a bɔra ka explication ni walawalali min di a la san bɛ na cogo min na san bɛ dugukolo sɔgɔ cogo min na ka jigin ka falen fɛn na falen ala ka kabako min bolo ni hadamaden sira ka miiri nin na ni yɛrɛ y'a dama wajibi kan ye an tɛna kuma janya sherifkɛ mana kuma ka ban ni i bɛ walawalali wɛrɛ di o la dɔrɔn i bɛ na kuma tiɲɛ ka da kan ale ka kuma n'ale kumana maa tɛ maa ɲininka ko a ye mun fɔ an bɛ dugawu de kɛ cɛkɔrɔba in ye dɔrɔn ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn k'an bilasira a bɛ fɛ diinɛ in ka kɛ cogo min na a bɛ fɛ jamana in ka taa cogo min na yarabi ala ka a kɛ a sago ye kira ni a so kama sɔli ala muhammadin wa ali muhammad an bɛ taa sunkalo kunnafoni na an ka sugu kɔnɔna na bi fatumata kamara an ka sugu kɔnɔ bi mun de b'a bolo bi. o bɛ dɔgɔtɔrɔso de la an ka kunnafoni ɲini na n'o ye fatumata kunate an bɛ y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ani a ka équipe bɛɛ lajɛlen bi u wulila ka don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ka taa ɲininkali kɛ an ka dɔgɔtɔrɔba dɔ la an ka banabaatɔw ka sun lahalaya kan an ka jɛ ka sɔrɔtaw ɲɛmada ka sɔrɔ ka fɛn ɲɛna. an bɛ se ka kuma fɔlɔ min fɔ o ye ka kuma sun yɛrɛ kan sun k'a ɲɛfɔ a kan kɔmi mun ye fɔlɔ ka yɛrɛ jɛ dumuni ji la ka sanga ni wagati dɔ ye donc an y'a sɔrɔ diinɛ kɔnɔna na n'a wagati sera a bɛ kɛ kalo kelen de san kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ tile 30 tile 29 nka a ka ca ala fɛ san o san n'a sera an ka banabaatɔ minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ni maladie chronique b'u la a bɛ se ka kɛ tension ye a bɛ se ka kɛ diabète ye donc ni tension ni diabète don ni bana wɛrɛw de don donc an b'a fɔ ka ɲɛnabila kɛ ka kɔn ka lajɛliw kɛ n'a sɔrɔ min bɛ se k'u bila u ka sira u ka baara sun kɔnɔna na donc an y'a ye fana k'a fɔ ko sun wɛrɛ bɛ yen nɔ ale furakɛli yɛrɛ kɔnɔna na sun dɔ bɛ yen n b'a fɔ sun thérapeutique
bɛ kɛ sababu ye ka bana caman furakɛ donc kosɔn de ni mɔgɔw ko sunkalo a ka bɛɛ bana furakɛ tiɲɛ de don donc mais kɔni ni bana chronique b'i la wajibilen don yanni i k'a daminɛ i ka n'i yɛrɛ lajɛ yanni i k'a daminɛ ni fura min kan ka d'i ma o bɛ d'i ma n'i kan ka kɛ cogo min na a bɛ bilasira donc kɔnɔna ye an bɛ se k'o de fɔ an b'a kɛ san o san voilà ala ka jamana lakana ala k'an yɛrɛ kun k'an ka jamana fɛ k'an yɛrɛ fɛ k'an ka jamana fɛ parce que ko limaniya dɔ ye maa min ye faso kanu ye o ye limaniya dɔ ye kana ɲin'o kɔ dɛ wa limaniya ka kɛ faso fɛ da fana tɛ wale de don ala k'an ci ɲuman na ala k'an ci ɲuman na. Kamera dɔgɔtɔrɔ ye bɔra ka ladilikan dɔw di fana bana dɔ kan a bɛna yɛrɛ yɛrɛ ko sun fana k'a bɛ mɔgɔ furakɛ a ko sun bɛ se ka bana dɔw ta ka bɔ hadamaden kan o la maladie chronique bɛ mɔgɔ minnu na olu man ka tɛ ka sun ka sɔrɔ u ma taa dɔgɔtɔrɔw ɲininka u kan ka sun don cogoya min na n'a ye an ka dɔgɔtɔrɔw lamɛn ka baara kɛ n'u ka ladilikan ye a ka ca ala fɛ an ka kɛnɛya to a bɛ sabati inshallah a ka kuma kɔnɔna na a bɔra ka kira ka kumakan dɔ sabati a ko sun bɛ mɔgɔ kɛnɛya bana dɔw bɛ yen k'olu bɛ furakɛ ni sun ne yɛrɛ ka hadisa dɔn ko sun mun tɛ se a ye sun aw bɛ kɛnɛya an bɛ ala taala deli an ka dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen ala ka kɛnɛya dafalen ni banabagatɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka dɔgɔtɔrɔw fana ala ka an ni u dɛmɛ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen na ka fo ka waleɲuman dɔn an tun y'a fɔ ye kuma daminɛ la k'a fɔ k'an ka bi maa welelen o ye an balimakɛ mamadu su ka bɔ faransi kaw fɛ yen nɔ ale sigiyɔrɔ bɛnnen don faransi ma mamadu su an ka page min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni sirifila duba duman o page hakilina tabaga de don o tigi fana de don hakilila page dogolen ti maa si la a bɛ bɔlɔlɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛlen bɛ ka bɔlɔlɔ laminɛ an n'ale bɛna jɛ ka baro fɛ yen an karamɔgɔ mamadu su asalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulillah n'ala tanu. faransɛkaw bɛ ka kɛnɛ. baasi foyi t'u la. dakuruɲa fila foli kɛ an filɛbagaw ye. an bɛ foli lase télé lajɛbaga bɛɛ ma ni o ye sirifila télé ani a kanubaga bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka an karamɔgɔ fo Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka denbaya ani Sherif Ahmad Tidiane a n'a dɔgɔninw ani an baw bɛɛ lajɛlen ka ansariw fo ka ansari ɲɛmɔgɔw fo diɲɛ fantan ani naani bɛɛ ka télé lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲa kelen ala ka sunkalo tɔ nɔgɔya. Amin ya rabbal alamin. Mamadu so i nali diyara n ye an bɛ bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la i yɛrɛ ka jakanso ka n'o sirifila ye an ko e bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ bɔlɔlɔ i bɛ caman dɔn a la kosɛbɛ an b'a fɔ o ma ko réseaux sociaux réseaux sociaux yɛrɛ bi diɲɛ tɛ taa kɔ bi diɲɛ taabolo kura baara dɔ don nafa jumɛn dɔ b'a la i bɛ se ka nafa jumɛn dɔ fɔ an ɲɛna. Bon, an bɛ ala fo ka i yɛrɛ fo yanni an ka taa ɲininkali la an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na an bɛ segin ma inshallah. Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen don n fari kumumunen don bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen don kabini a dilanyɔrɔ fo ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ tɛ gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. Gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma yɛrɛ ti bɛɛ ti kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka te ɲɔgɔn tɛ e ka dɛmɛ i k'a lajɛ. Nesiminana nono duambadedo Miami bella fia mo manami Miami bella fia demize manami Vitamini bella nesibe farizo kenea
nono duman banana lesi minana akadi degela yawur duman degila lesi bigo anana dematilu lefia nono mudu la dawaraba hadisul iftar kene ka ina fo antunya afoy kuma konala ambon make Mamadou Sodi ambono kabo Francis Shirifla duba duma page otido amsingana Mamadou so amsingana yingalinga inshallah bololo ama fo réseaux sociaux bi akeme jien tableau croix do yi réseaux sociaux imsanga nafa juma fa nafa juma bi réseaux sociaux la de ambe ala fo réseaux sociaux mi ko ka nafa fo ala nafa ka chanko sobe ni adana ni wakati laban kono anga demsena mo chaman be ya bara soro ka sababu ke réseau et puis en même temps jagotigu be ka jago fon la bo a sanfé be na fa chaman soro ala bon ni ala ko sirai olu fana bu ka la selu ke aka e ba ni tunye kenesi ki be wajulu ke sisa ni mo batelen kan ni lame ni abla réseau sans fait da sur mo million de vilame oni be na fa de dien fen crowd ni na fa ka bo donc en jantou la ka se ka tonobo ya donc vraiment dakuya dama rodron ka fo na fa se ka fo ka ban na fa chaman de bala dien re sur siraka na fa chaman de bala ala re sur siraka na fa chaman de bala ka se ka donia crowd ka se ka o se ko lu kala a sans fait o le ke follow ek meta classique on avait dit sigide ka se ka kalan ke réseau sans fait bi il se ka i kalan a sans fait ki ka diplôme tu be soro qualité la i re se ko soro i sigle ka sono ka sababu ke réseau donc anafa ka bon a se ka fo ka ba sigatala ya hotuna anafa ka chanko sobe ni nafa be fon fena kololo fana be kololo bala e se ka do fanye réseau nu kololo do bala kololo do jume kololo fana be ni chugo de la parce que ni nafa ni ale yela makana sens contraire la do avec kololo di ya donc yani ka donia ni naka yani ka jago fen ila kan do fana be no olu fana be dambe tien ko de ka asan fe ala kan kisi kan tanga do robi ube femin dundu ate aletita ya parce que ni fem bla sans killing sans fla sans saba ali 100 ans sans mugan kofe mo do be na domi o don ale ka kura de do quoi donc mo kan ku janto la kosobe ni be fem bla ikana igijija ni misate mina do nataula parce que ambe bila sinifina be demsenia na kodo mais demsenia na ko mana ga chugo arama denga ki i jantu irela ka don ne dambe ko ni ne bokoloti sonima donc kana ken men ninkela réseau kan e kana ke finin kuntan dunai ki langolo mboka ira mo la parce que ni be ba sans fait quoi bon a chamanta kunye abonné ko parce que mo nyaw ma de fem no flella ni be to ko luke ibe abonné soro ibe flebara soro ya donc mais avenue tala sinema siningana ma e de bina kuma shuluna a fo ko muson kumbe alangolo mbo ka donc réseau kan ka dinga ta to fle bon oti se le ko ye don ba inconvénient odi bon il est min ko la be ni ntara jago fendo ta ka do suku ko no kan isi ko o fere ik me sera na fa soro ola ambalma mso chama be mbi ani ambalma ka chama ndonu nando ye na fulo soro bi ka sababu ke réseau ka demain ou fan fait la fait donc la mo kan ki ijantu yere la ka fo ambe bila sinifina be donc femme c'est la que la gauchier irema idoma ibona uma akaduma ikara ki yere kisi ki tanga ka bo bela jelema pour ikana du akololo konna la voilà akololo konna hay kasolo don yere se ka bola kasolo kiri bon yere sileno kama ni sharia soso voilà sans fait kasolo don yere se ka bola alaka akiyama sisa msingana Mamadou So anklenga bololo nafa don ka kololo don anya fo e ka page be ebola ka ko e be bololo sans fait san chama bo mudi ere motivé kana ni bololo sans fait bon on ala fo vraiment mi nere nati réseau sans fait ba don ko nunu man rondoni
mais télé la kuma do an b'a kuma surunya ne yɛrɛ an bɔra duba de kɔnɔ an ka du ye duba de ye ala barika la mais an ka famille kɔnɔ mɔgɔ si tɛ yen min ye réseau sanfɛ mɔgɔ ye bon i nali ye réseau sanfɛ a ma nɔgɔn famille yɛrɛ bɛ se ka imposer k'a fɔ ko an t'a fɛ mais adamaden i kɛra cogo cogo objectif de b'i la kun tilenna de bɛ cɛ la quoi hali muso la bon ni kun tilenna ti mɔgɔ la dɔrɔn i ka mɔgɔya yɛrɛ an b'a fɔ a ma dafa quoi an y'a ye de waati dɔw la an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ala ka sini kɛnɛya d'a ma a ye a ka baara kɛ ala ka diinɛ laseli sira kan a seko damayira la ala ye cɛw di a ma ka musow di a ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen mais jugu minnu tun b'a nɔfɛ kunu o jugu kelenw u dɛsɛra a la sira bɛɛ fɛ bon réseau nalen u profiter o fana fɛ sisan ka yɛlɛ parce que kuma da de don a bi bɛɛ bolo gogoro t'a la mɔgɔ si bolo k'i b'a sɔgɔ ko mɔgɔ dɔ tɛ kuma donc bɛɛ jɛ don quoi foroba yɔrɔ don donc u nana yen fɛnɛ depuis kunu 80 85 90 kana 95 ninnu kɔnɔna la u ye ko kelen minnu kɛ ni o ye a ka sɔnw tigɛtigɛli ye i n'a fɔ sisan n'a ko ko seli tɛ silamɛya ye au lieu que a ka a tɔ ɲɛfɔ o b'a tigɛ yen n'a ko ko Isa tɛ jigin explication min bɛ tugu o la ka ko ɲɛfɔ u b'a tigɛ yen donc u bɛ a ka kumaw tigɛ ka a don mɔgɔw n'u hakiliw cɛ u nana ka n'o baara kelen de daminɛ tuguni réseau sanfɛ bon réseau dun ye fɛn min ye forobafɛn de don fɔlɔ ta tun ye cassette ye voilà fɔlɔ ta tun ye cassette ye mais sisan u nana ye réseau sanfɛ bon an fɛnɛ sigilen tora an y'a lajɛ ni an tora tan ka sɔrɔ an bɛ se ka mago dɔ ɲɛ na n'an ma ko dɔ kɛ lahara kiti b'a ni an karamɔgɔ cɛ et puis kiti b'a ni hali kira yɛrɛ cɛ parce que an sɔnna k'an sigi diinɛ ka tiɲɛ an sigilen ɲɛna parce que mɔgɔw tɛ kelen ye quoi mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye karamɔgɔ lamɛn hali n'u nana ni karamɔgɔ ka cassette ye bi a bɛ k'a fɔ ko ala tɛ yen o tigi b'a dɔn ko nin ye kuma tigɛlen de ye mais wala o caman bɛ yen nɔ u tun y'olu don fili la donc an fɛnɛ ye duloki bɔ k'a da hali n'o y'a sɔrɔ an sigilen tɛ Mali la yan an ta tɛ an yɛrɛ parce que ne sigilen tɛ yan bɛɛ b'o dɔn et puis ne ka denbaya de fɛnɛ don et puis n bɛ taa baara de kɛ k'an ka denbaya dahirimɛ ɲini mais avec ça temps tɛ n bolo yɛrɛ mais n ye n yɛrɛ sacrifice ala ye n dɛmɛ ala ye n dɛmɛ ala dɛ voilà donc ka se ka a sira bɛɛ fɛnɛ dayɛlɛ n ye donc o de la an ye duloki bɔ fɛn min yɛrɛ y'a nati dɔrɔn mɔnɛ ani dusukasi parce que an y'a ye min bɛ ka kɛ tiɲɛ tɛ namara ni janfa don an bɛ se ka tiɲɛ bɔ k'a yira diɲɛ la o de la an ye duloki bɔ k'a da ala y'an dɛmɛ an ye tiɲɛ fɛnɛ bɔ k'a yira diɲɛ bɛɛ la fo ni min banna la sɔnɛ kɔni n'an ɲagamina cogo cogo n'an bɔra k'an ka dalilu da danfɛn se k'a lasegin quoi an bolo kɔrɔtalen b'o fɔ tile bɔrɔ la bi dalilu contre dalilu an kila an caman ye nin kumakan in mɛn e de da kosɛbɛ laɲini min bɛ nin kuma in na dalilu contre dalilu o de don diɲɛ yɛrɛ tɛ dalilu ya kuma o ni karisalakaw ko tan aw fana ko tan an bɛ kuma fila da ɲɔgɔn kɔrɔ don k'a yira hakilitigiw la donc o la fanɛni t'a la banɛni t'a la o la an b'a fɔ kɛlɛ ko tɛ voilà donc kuma de bɛ bɔ k'a yira e y'a fɔ tan i ko ko an y'a fɔ tan i ye min tɔni min tigɛ k'o bɔ a la namara ni janfa kama o filɛ nin ne balimaw donc dalilu contre dalilu kɛlɛ ko tɛ voilà donc ko ɲɛ dɔrɔn de baara in daminɛ ni bi cɛ i ye gɛlɛyaw sɔrɔ baara in kɔnɔ wa o tɛ ban diɲɛnatigɛ yɛrɛ sigilen don o kan gɛlɛya ni nɔgɔya mais n'i kɛra cɛ ye kaban dɔrɔn i b'a bɛɛ kun de objectif min b'i la i ka se k'i se yɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn a banna quoi karamɔgɔw ka kuma don ko n'i y'i sen da wulu ku kan a bɛ wo ci sɛgɛ t'a la voilà mais n'i ko k'i b'i kɔfilɛ o bɛɛ la e yɛrɛ e k'i sen bɔ a la quoi o de ka fisa quoi voilà i tɛ taa ɲɛ quoi e k'i sen bɔ a la parce que a bɛ komi i ma ko ninnu faamu quoi donc an ye gɛlɛyaw sɔrɔ a ka ca mais an sigilen don o gɛlɛya ninnu kan voilà o tɛ foyi ka na voilà gɛlɛya ninnu fana kɔfɛ yala baara in daminɛ ni bi i ye nimisiwasa dɔw sɔrɔ baara in na wa an ye nimisiwasa sɔrɔ parce que an ni cɛw cɛ sera ɲɔgɔn ma i b'a dɔn baara bɛ kɛ nafa dɔ de kama et puis laɲini dɔ de y'an bila baara in na
donc o nafa kama ani journaliste cira ɲɔgɔn na minnu bɔra ka nkalon tigɛ k'a da karamɔgɔ la ka karamɔgɔ ka kumaw yɛlɛma k'a k'u sago ye an y'u tɔn tereke yan bɛɛ ɲɛna ani alimamiw dɔw b'a la alimami docteur dɔw yɛrɛ b'a la minnu taara kalan kɛ k'u ka doctorat sɔrɔ an n'olu dɔw sera ɲɔgɔn ma u tilala ka bɔ k'u ka yafa deli kɛ publiquement bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko le filila an de y'u bɔ fili kɔnɔ bon nin bɛɛ ye nafa de ye parce que nin de ye laɲini yɛrɛ ye quoi an n'an bɛ nafa ta an b'olu de ta donc ka se animateurs ma ani politique mɔgɔ disibaw minnu yɛrɛ jamana yɛrɛ politique yɛrɛ sankɔrɔtabagabaw ye an n'olu caman fana sera ɲɔgɔn ma minnu y'a essayer ka se an karamɔgɔ ma k'a ka kumaw yɛlɛma k'a k'u sago ye an ye kuma ninnu bila u minɛn kɔnɔ k'a yira diɲɛ bɛɛ la fo bi an m'a dɔw kumakan mɛn tuguni donc fo ka se hali jakanso wɛrɛw ma hali n'an ma tɔgɔ fɔ kɛ olu fana ye karamɔgɔ ka kumaw bɔ a minɛnw kɔnɔ ka ko ɲagami cogo dɔ la an bɔra k'a ɲɛfɔ k'a ɲɛ yira diɲɛ la fo olu yɛrɛ tilala tuguni ka communiqué wɛrɛ kɛ ka yafa deli o bɛɛ kɛra donc ni an bɛ nafa ɲini a kɔnɔ o de ye nafa ye voilà donc o de don quoi. I da sera nafa ma i ye nafa dɔw fɔ yala nafa wɛrɛw bɛ baara in kɔnɔ i n'a fɔ sɔrɔ ta fanfɛla la olu dɔw nafaw b'a kɔnɔ wa. Bon sɔrɔ ta fanfɛla la komi an yɛrɛ bɛ baara in daminɛ don min an m'a daminɛ ni o ŋaniya ye parce que réseau kan bɛɛ n'i ka ŋaniya de don dɛ mais kunkilenna de ka kan ka kɛ adamaden na quoi bon i kan'i kunkilenna ye i kana to u ka yɛlɛma i bolo ni se kɔni ye foyi kama quoi voilà sɔnni nafa ko sira kan sɔrɔ la an tɛ se k'a fɔ ko an ye nafa sɔrɔ réseau la k'a sababu kɛ tɔgɔ min bɛ an na ani an dɔnnen don cogo min non an tɛ se k'o fɔ mais tiɲɛ na an m'a dabɔ o fana kama sɔnni an b'o siraw dɔn wala nafa sɔrɔli a la nafoloko sira kan walahi an b'a sira dɔn mais an m'a dabɔ o kama an tɛ fɛ foyi ka an ka fɛn tiɲɛ laɲini min b'an bolo an tɛ fɛ foyi k'o tiɲɛ an bolo quoi voilà bon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ kuma dɔw la parce que hali publicité ninnu kɛli ne tun tɛ publicité kɛ ne kun tilenna dɔrɔn n bɛ taga o de fɛ mais n'i ye ne ka mɔgɔ minnu bɛ Bamako yan n'u bɛ taga wajulukɛ kɛnɛw ni fɛnw kan ni u ye kɛnɛ o kɛnɛ kan a bɛ bɔ ne yɛrɛ poche de kɔnɔ ani u yɛrɛ bɛ u yɛrɛ dɛmɛli min kɛ k'a kɛ parce que ne ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'a f'u bɛɛ ɲɛna an bɛɛ bɛ an dayɔrɔ de ɲini karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ala ka diinɛ de lase diɲɛ bɛɛ ma u seko damayira la wa u ni n'u ka sɔrɔ de don a da fɛ bon n'an b'u dɛmɛ u ka baara la an t'an gulo mɔgɔ la ka wuli dɛ an yɛrɛ de bɛ taa ni an yɛrɛ ye n'i bɛ fɛ ka baara kɛ ne nɔfɛ baara in na ne yɛrɛ de jɔlen don ni n ka fɛn bɛɛ ni wajulu bɛ yen n'i bɛ se ka i ka moto ta ka taa ka crédit k'i kun ni i tɛ se ka min kɛ don min ne yɛrɛ b'i dɛmɛ a la voilà ne de bɛ matériel san n b'a d'u ma n jɔlen don ni a fɛn bɛɛ ye nka mɔgɔ si tɛ dugukolo kan n bɛ ka kuma télé de kan k'i jɔlen don ne kɔfɛ k'i bɛ nin ne dɛmɛ nin baara in na o danfɛn ti ala ka dugukolo kan quoi wa n yɛrɛ m'o ɲini danfɛn fɛnɛ fɛ nka n'i y'a bɔ i yɛrɛ la ko n bɛ aw dɛmɛ mɔgɔ se ka jɔ mɔgɔ n'o cɛ wala sɔnni mɔgɔ si ti anw kɔfɛ an ka nin baara in na c'est à dire an b'an kun kɔrɔ tan k'o fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ o danfɛn de tɛ yen quoi min bɛ ka an financer k'an ka nin baara in kɛ an yɛrɛ de bɛ k'a kɛ an seko damayira la wala mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ kuma dɔw la u bɛ se ka bali k'i sigilen to wala ka se ka a fɔ n ye nin ci ma i ka a kɛ ka aw dɛmɛ aw ka baara la i n'a fɔ hali o don na n bɛ Sirifu la dɔ nana n jɔlen sɔrɔ dɔrɔn a ye n ka téléphone minɛ ko n ka kɔdi bɔ a la n y'a kɔdi bɔ a la ko n bɛ fɛngɛ crédit jumɛn utiliser kosɛbɛ n ko Orange a sina ka 25 giga kɛ n ka téléphone kɔnɔ ya donc parce que ne tɛ déconnecté yɛrɛ 24 heures sur 24 heures donc o n'a ɲɔgɔnnaw n'o bɔra a la an tɛ wuli ka se mɔgɔ ma ka taa n kungo f'i ɲɛna voilà donc parce que ala kama baara de don n'an fanga sera yɔrɔ min an b'o kɛ n'an fanga banna yɔrɔ min
an b'a bila inshallah voilà ala kana ani ifanga dese ala kana ani ifanga se mena nyingale mi ke yere o jabi ka ko mo ti kofe ni bara ko mo mi ibla ni bara na ha ni ka ikramo de défend ikramo mi ibla bara na yere wula kijo yere ka baranke yere am siga kan mena bololo sanfɛ ye espérance caman sɔrɔ a sanfɛ yɛrɛ fana alhamdulillah i t'o denmisɛnnin si ye dɔ kɛ n'a fɔra bi ko e denw ani dɔgɔw minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi k'i ka kuma u fɛ ka ladilikan di u ma k'u bilasira i bɛ mun sɔrɔ k'a f'u ye bon ne bɛ ladilikan di i n'a fɔ an yɛrɛ ka sira kan fɔlɔ ni o ye alako sira ye o bɛ kɛ u bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'a kɛ tiɲɛ kan dɔrɔn voilà adamaden i bɛ fɛn o fɛn kɛ i k'a kɛ tiɲɛ kan c'est-à-dire mais i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ réseau sanfɛ i b'a ye u ka laɲini ye de n ye fɛn min bila a ka ye quoi bon o ye faratiba de ye mɔgɔ ka laɲini man kan ka kɛ n ye fɛn min bila a ka ye visibilité mɔgɔ man kan ka sama o de nɔfɛ kojugu ya mɔgɔ man kan ka sama fɛnɛ k'a fɔ ko fo a ka fɔ ne de voilà i ka baara kɛ dɔrɔn tiɲɛ kan et puis kuma dɔ la an yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen u bɛ se ka wajulu dɔw ta i bɛ taa sɔrɔ seconde damadɔ u b'a bila quoi bon i b'a sɔrɔ laɲini foyi t'i sɔrɔ a kɔnɔ e yɛrɛ b'a lajɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka quoi laɲini ye mun de ye nin na bon laɲini foyi t'i sɔrɔ a kɔnɔ mais i bɛ taa sɔrɔ laɲini ye min ye dɔrɔn o de ye a ka se ka vie ba kɛ bon o ye farati de ye laɲini t'o ye quoi diinɛ baarakɛla ka laɲini ka kan ka kɛ de kuma kan k'a seyɔrɔ sɔrɔ mɔgɔw k'a nafa bɔ y'a ye an ka kan ka tugu o de kɔ quoi an bɛ se ka mɔgɔw nafa cogo di an ka janto o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye an yɛrɛ ka mɔgɔw ye et puis an ka baara nin kɛ ala ɲɛ siranɲɛ kɔnɔ an kana kɛ ni janfa ye an kana kɛ ni foyi ye fo ala ɲɛda kama voilà donc o ye et puis i kana kɛ mɔgɔ ye fɛnɛ i da bɛ kuma bɛɛ la voilà parce que mɔgɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ u sigilen don réseau kan dɔrɔn u yɛrɛ ɲɛ b'a la dɔrɔn mankan bɛ ka ci ko min nɔfɛ polémique bɛ kuma minnu nɔfɛ olu b'o dɔrɔn de nɔfɛ k'o sama dɔrɔn k'o sama bon fo n'a ye bon o ye danger ba de ye an ka laɲini ti o ye quoi non an ka laɲini ye de kunfinw tɛgɛ minɛli kunfinw hinɛ minɛli o de ye karamɔgɔ ka laɲini ye wa an yɛrɛ ka laɲini ka kan ka k'o de adamadenw bɛ se ka kisi cogo di ka don diinɛ la o de b'a to karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛ bangɔni bila kɛ k'u ka sow bila k'u ka salon bila climatisé bila mobili climatisé k'a bɛɛ bila ka taa si kɔngɔkolon fantan bantanw kɔnɔ ala nɔfɛ mun de kama don mɔgɔw tɛgɛ minɛli mɔgɔw hinɛ minɛli o de don bon ala barika la an tɛ t'o kɛ o an bɛ réseau de sanfɛ réseau sanfɛ an fɛnɛ ka kan ka baara kɛ ni o hakilina kelen de ye an kana to foyi kama k'an bɛ o tiɲɛ ni o ye quoi ani an balimamusow ani an dɔgɔnin minnu n'olu bɛ ka wuli n'u bɛ sira wɛrɛw kan réseau sanfɛ min tɛ ala ko ye mɔgɔ bɛ se k'i ka sira kɛ réseau sanfɛ hali ni ala ko tɛ voilà mais i b'i janto i danbe la k'i janto i ka hɔrɔnya la i janto i bɔkolo la an fɛn fɛn bɛ réseau sanfɛ an bɛɛ ka du image de bɛ an kan voilà n'i yera dɔrɔn i kɛwale dɔrɔn a bɛ dɔn ko nin ye fa ɲumanden dɔ ye walima nin ye muso ɲumanden dɔ ye i kɛwale fɛ dɔrɔn a bɛ dɔn ko nin ye du marabali den dɔ ye i kɛcogo de b'a jira quoi i bɛ n'i yɛrɛ bila réseau sanfɛ cogo min i bɛ dɔn ni o de ye et puis i bɔkolo fana bɛ dɔn ni o de ye donc o la mɔgɔ ka kan k'i jija ka image ɲɛnama de di i ka famille ma i b'o di ni min ye dɔrɔn o de ye i ka baara kɛcogo a banna donc an k'an janto o yɔrɔ la réseau image tɛ taa san 1000 ɲinan kɔfɛ i denw ni mɔdenw diplômation u bɛna i kɔfɛ olu mana de ye ko ninnu dɔ la min t'i sɛbɛko ye u bɛ maloya ni ye quoi voilà ala k'an kisi k'an ta amina rabbal alamin kɔlɔlɔba ye min bɛ a kɔnɔ fana sisan réseau ko in na ne ye ɲininkali dama dama k'i la yala kuma dɔ bɛ yen i da kan ka se min ma ni ne ka ɲininkali ma se a ma bon i y'a bɛɛ fɔ komi dɔnkili kuma fana tɛ nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye ni ala ye siw kalifa don wɛrɛw la an bɛ se ka kuma adama jabara e yɛrɛ fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ dɔ kalama bɔlɔlɔ ko la yala ɲininkali dɔ wuli k'a si an balimakɛ la wa
alhamdulillah lajɛ jɛkulu foli ko waleɲuman dɔn an bi Mamuso yɛrɛ fo a ka cɛsiri la n'a ka jija la ani ale yɛrɛ bɔra ka ladilikan min ni explication min di réseau bɛ nin de ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ bi i siya de yira réseau sanfɛ ale yɛrɛ da sera o bɛɛ ma ɲininkali min bɛ ne yɛrɛ bolo a la komi a ko ani mɔgɔ dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu dɔw bɛ se ka kɛ Mali la yan yali maa dɔw bi a bolo kɔni correspondant jamana wɛrɛ kan min tɛ Mali ye wa bisimila ayiwa an bɛ an balimakɛ fo Ustaz Jawara effectivement mɔgɔw bɛ an bolo jamana kɔ kan n'i ye sirifila duba duman yɛrɛ jateminɛ n'a y'i diya i bɛ se k'a fɔ ko international voilà parce que ni mɔgɔ min bɛ an ka page suit kosɛbɛ i b'a ye karamɔgɔ ani Sherif Ahmed Tidiane u ma wuli ka taga diɲɛ dugu si la ni sirifila duba duman t'u nɔfɛ voilà donc Angola, Afrique centrale, dugu bɛɛ, Afrique de l'Ouest dugu bɛɛ, Europe dugu bɛɛ, Amérique jamana, Asie jamana, madama karamɔgɔ kɔni mana se diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ walima Sherif Ahmed Tidiane Haidara mana se diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ sirifila duba duman bɛ kɛ a nɔfɛ wa u b'u ka baara kɛ fɛnɛ donc correspondant bɛ an bolo diɲɛ jamana bɛɛ kan an sɔrɔ dugu bɛɛ kan. Karamɔgɔ mana se yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ anw sɔrɔ yen an bɛ k'an ka baara kɛ suala ko tɛ quoi cɛsiri ni jija dɔrɔn de don et puis ani tilenna ka kɛ adamaden na ni o ye objectif ye n'o b'i la dɔrɔn i kɛɲɛ ko ti dugukolo kan quoi wari t'an bolo sanu t'an bolo mais layidu de don an fɛnɛ seko ye min ye nin ko in seli la a seyɔrɔ la kunnafoni ko sira kan o da ti to an na yan diɲɛ wuli cɛ quoi ni Ala sɔnna voilà Fabiola Kamara kuma b'i bolo k'a lase Mamadu Sɔngɔ ma ne bɛ min fɔ dɔrɔn a ka cɛsiri hali bi ni Ala sɔnna inchallah Mamadu Sɔngɔ yanni an ka bɔ o yɔrɔ kɔnɔna na Adama Jawara ɲininkali wɛrɛ bɛ yen wala ɲininkali kelen de don toujours komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a bɔra duba de kɔnɔ balimaw bi a la minnu ka kuntilenna tɛ réseaux sociaux ale kelen de bi a sanfɛ tuma dɔ la a tɛ diya i balima dɔw ye i n'a fɔ lagosili dɔ bɛ ta ka s'i ma maa lankolon dɔw ka nin sira fɛ bon i somɔgɔ t'a ye k'a fɔ e ma nin kɛ mais e bɛ ka nin de i ka tiɲɛ defani na bon ale bɛ jalaki k'i bɛ ka somɔgɔw di nin ma yali o ka dɔw nana la n'a somɔgɔw y'a affronter cogo di Ala barika la fɛngɛ baara in daminɛ kuma tiɲɛna ne ka famille mɔgɔ caman tun bɛ yen olu tun m'a faamu i y'a mɛn olu tun m'a faamu u tun b'a fɔ bon an bɛ siran non siranya tɛ yen nɔ an bɛ lamɔna cogo min an b'o lamɔ sira de kan ni o ye an ti mɔgɔ nɛni an ti mɔgɔ dɔgɔya mais an b'an yɛrɛ ɲɛfɔ voilà ni min kɛra n'a ma bɛn an ka côté la an bɛ bɔ an b'a ɲɛfɔ de ka se ka diɲɛ la faamuya ka sɔrɔ nɛni t'a la dɔgɔya t'a la mais i yɛrɛ y'a fɔ cogo min Ustaz comme mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ réseau sanfɛ u ka baara ye de ka mɔgɔw bagabaga quoi k'i papa quoi bon n'u y'i ka tiɲɛ kan olu bɛ na dɔrɔn u bɛ don i la k'i dɔgɔya k'i nɛni k'i masaw nɛni u ka laɲini tɛ foyi ye o min bɛ kɛ pour ka digi i la i k'i retirer u t'a ɲɛdɔn quoi u t'a ɲɛdɔn an ma ko in daminɛ bi an lamɔn'a kɔnɔ de quoi voilà donc o ko ni minnu bɛ kɛ tiɲɛna ne ma gɛlɛya sɔrɔ o la an ka famille kɔnɔ alhamdulillah ma gɛlɛya foyi sɔrɔ o la an ka famille kɔnɔ seulement a daminɛ u tun bɛ siran mais u yɛrɛ nana ye tiɲɛna a bɛ kuma cogo min a bɛ ko kɛ cogo min ne ka famille nisɔndiyara ni n ka baara ye kosɛbɛ bon surtout ne nana tantɔ ne bɛ so kɔnɔ mɔgɔw ti kɔtigɛ mɔgɔw bɛ taa ni ka segin kɛ u b'an fo u bɛ n fɛn bon o la olu yɛrɛ b'a ye c'est une fierté quoi voilà donc c'est ça quoi. an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn waati ni a cogoya kama an tɛ fɛ k'i minɛ ka janya taayɔrɔw ka ca kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani ladilikan jumɛn b'i bolo hali walasa an ka bɔ baro in kɔnɔ. bon kuma kuncɛ kuma la k'aw yɛrɛ fo n'o y'a sɔrɔ n bɛ se ka mɔgɔ dɔw fo n'o bɛ ɲɛ baasi t'a la voilà donc
n bɛ aw fo a yɛrɛ keli ka n jate ka n fara a ka welebagaw kan ka n'a ka plateau kan n bɛ tele baarakɛla bɛɛ fo k'a daminɛ aw ka ɲɛmɔgɔw la fo ka se hali gardien ma min bɛ da la k'aw bɛɛ fo k'a fɔ ala kana dan nin ma o kɔfɛ n'i ye n yɛrɛ ye Mali la nin sanga in kɔnɔna la parce que ne tun programmelen tɛ ka na Mali la ni wagati in na n tun bɛ ka mawuludu de labɛn n tun bɛ fɛ ka na mawuludu de kunbɛn yan nɔ mais a bɔra ka te dɔ ka publicité kɛ sisan ni o ye Tegina ye Tegina mɔgɔw de ye a ɲini fɛ ko ne bɛ se ka na mawuludu kɛ fɛngɛ tafsiri kɛ Bamako yan o y'a sɔrɔ tafsiri yɛrɛ sera une semaine tɛmɛna yɛrɛ ka ban donc voyage karabara nin cogo la mais Tegina mɔgɔ sababu ye docteur Bako de ye ale de kɛra sababu ɲuman ye ni ye ka ni Tegina mɔgɔw don ɲɔgɔn na donc olu de ye billet d'avion ta n ye aller retour n ka na tafsiri kɛ donc n tɛ se ka wuli nin kɛnɛ kan ni m'u ka foli kɛ ka daminɛ u ka ɲɛmɔgɔ la et puis k'u bɛɛ fo k'a fɔ ala sɔnna u ye laɲini min kɛ laɲini sɔrɔla fo n yɛrɛ filɛ Bamako yan donc olu de nana n b'u fo et puis ka n ka denbaya fɛnɛ fo parce que ne bɛ baara min na réseau sanfɛ n'i y'a ye n bɛ ka se ka kɛ lafiya kɔnɔ n ka denbaya nɔba b'a la dɛ surtout n furumuso n b'a fo yan ni o ye madame So Pendaba filamuso n b'a fo vraiment parce que n kunkolo lafiyalen don quoi yamɛ n'i y'a ye ko o ko bɛ kɛ ko ne bɛ bɔ n bɛ se ka a ɲɛfɔ n ti pressé kuma ma et puis n b'a décortiquer fo hali min t'i fɛ k'a faamu i b'a faamu a bɛ kɛ ni kunkolo lafiyali de ye ni furumuso ɲuman t'i kɔ dɔrɔn i se k'o kɛ voilà et puis ka n denw fana fo tuma dɔw la i sɛgɛnnen bɛ bɔ baarayɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ i bɛ soli ka bɔ de bon tile journée mun bɛ bɛn i ni denmisɛnninw ma ɲɔgɔn ye bon an dun ka jamana nin kan denmisɛnninw ka masako ka bon u bɛ gɛrɛ masaw la mais tuma dɔw la ne bɛ na o b'a sɔrɔ vidéo bɛ n bolo n ka kan ka min labɛn fɛnɛ mais n b'u bɛɛ mabɔ n na ka to n kelen na ka n ka baara kɛ n fɛrɛ ma parce que n yɛrɛ de n ka vidéo labɛn n yɛrɛ de b'a monter n yɛrɛ de b'a fɛn bɛɛ kɛ voilà donc o wagati kɔnɔ olu bɛ se ka sunɔgɔ yɛrɛ k'an ti n to o baara la quoi mais u b'a a kun u yɛrɛ la parce que voilà u b'a f'u ɲɛna donc a bɛ ala ko baara de la a y'a to yen a ka baara kɛ et puis ale yɛrɛ tɛ ne tɔɔrɔ fɛnɛ ni baara in ye donc o la vraiment n bɛ n ka famille fo k'u barikada u ni ce parce que u ye n dɛmɛ baara in na ni kunkolo lafiyali ye et puis ka n jɛɲɔgɔn bɛɛ fo et puis kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka an ka sirifikɛ fo Sherif Suala Bayaya Hayidara san o san ne ka nali caman na a bɛ mobili di yan an ka se ka an ka kurusiw kɛ Bamako a la cogo min bon ɲinan ala barika la a ye bon de essence di yan n bɛ taga yɔrɔ o yɔrɔ ka tila k'a fɔ n ye ka d'a kan n'a bɛna ban i k'a fɔ n ɲɛna n bɛ dɔ wɛrɛ ɲini ka di donc n b'a fo o la k'a barikada k'a ni ce donc ale ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen don nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ et puis ka Bako fɛnɛ fo ale min bɛ n dɛmɛ k'an ka kurusi bɛɛ kɛ ne nana a b'a ka fɛn bɛɛ bila donc ka to n ka bolo kan a bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ n ye n b'a fo k'aw yɛrɛ fo k'an karamɔgɔw ka foli kun cɛ ni o ye ne yɛrɛ karamɔgɔ parce que bɛɛ n'i karamɔgɔ don ne karamɔgɔ Sirifila o ye Sherif Ahmed Tidiane Hayidara n b'a fo k'a barikada ka dugawu k'a ye a n'a dɔgɔw ani an ka cɛkɔrɔba ɲuman Sherif Usumani Madani Hayidara a n'an ba bɛɛ ala k'u mɛn an kɔrɔ sɔli ala rasul ka segin ka i yɛrɛ fana fo k'i waleɲuman dɔn yan'an ka bɔ baro kɔnɔ Sherif Ahmed Tidiane Hayidara i da sera a ma su in na ni ala sɔnna a ma a bɛ katikaw fɛ yen su in na ni ala taala sɔnna a ma i n'a fɔ layidu bɛ yen nɔ dɔgɔkun sunkalo kɔnɔna la juma o juma a bɛ kɛ katikaw fɛ yen nɔ donc wele bilalen don katikaw ma u ka bɔ ka caya ka na an karamɔgɔ n'an karamɔgɔ de Sherif Ahmed Tidiane Hayidara ka na a kunbɛn walasa ka su in na wajulu kɛ ɲɔgɔn fɛ sunkalo juma sabanan ni ala ka jɛ a tɔw fana bɛ nalen ni ala taala sɔnna ka i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ don suntigɛ baraji kɔnɔna la suntigɛ baraji an ka élément fɔlɔ o la o ye Abdulaye Kulibali ale ye dakunya fila ladilikanw di an ma an bɛ taa Adama Kulibali fan fɛ a bɛ Abdulaye dama a ye dakunya fila fɔ an bɛ jɛ k'o lajɛ. Alhamdulillah rabbi alamin o la mi ala fo ka ala waleɲuman dɔn ala min sɔnna ka nin wagati ɲiran na ala fo ka barikada Jalo ye ɲininka o min o diyara n ye i b'a dɔn an filɛ wagati min kɔnɔ nin ye wagati ba ye
waati bɛɛ ka bɔ ala bolo mais bolo fa bɛ nin kalo in ta kan sunkalo yɛrɛ ye hinɛ kalo ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na et puis an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔn sunkalo ɲɛ fɔlɔ mais ni sunkalo fɛnɛ nana ka bolofa fara a kan o hakilila min bi aw yɛrɛ la fɔlɔ an bi aw fo la kosɛbɛ jalo n b'o fɔ n ka kuma caman na tirisirifila jɔyɔrɔ min bi a la bi diinɛ kɔnɔ jamana kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ dan foyi t'a la an bi aw fo la fɔlɔ dan de foli min na jalo an ka hinɛ ɲɔgɔn na surtout cɛ ni muso bi gɛlɛya caman bɛ bi an ka furu kɔnɔ parce que an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya caman bɛ an ka du kɔnɔ parce que an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na an ka du kɔnɔ an ka kabila kɔnɔ ani jamana kɔnɔ bon ni yeli yɛrɛ la fɔlɔ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛbɛ gɛlɛyaba de bɛ fɔlɔ or que n b'o fɔ kuma caman na fo cɛ k'a dɔn ko ale furumuso o y'ale dɔ de ye jɛbɛ mɔgɔ muso o y'i dɔ de ye i cɛ i k'a dɔn fana ko y'i dɔ de ye i b'a dɔn jɛbɛ mɛn o mɛn cɛ in n'i ma su kasi muso in i b'a su kasi don dɔ saya bɛ na o de la i b'a dɔn ni saya kɛra sisan o bɛna cɛ wele ko a ko na yafa i muso ma mais c'est trop tard o ti kɛ o k'a ko n ye a yafa ɲɔgɔn ma jalo mɔgɔ min i ni mɔgɔ min ka surun kosɛbɛ kosɛbɛ balimaw ya sira de mais i ni mɔgɔ min ka surun kosɛbɛ o ye furumuso de ye jalo o ye furumuso de ye donc ka min fɔ mɔgɔ ɲɛna a ye bɛn furu ɲɔgɔnma ni bɛn bɛ du o du kɔnɔ hɛrɛ bɛ yen a bɛ furu fɛn o kɔnɔ fana hɛrɛ bɛ yen nɔ bɛn donc jamana kɔnɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na ni sɔngɔ nana ka na o kuma min fɔ a ɲɛna o ye ka ɲuman fara ɲuman kan ye mais ka kɔn o de ɲɛ dɛ il faut que an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na dɔw ka ɲumanya ye san o san de ye sɔngɔ dɔrɔn ɲuman kan ka kɛ waati bɛɛ sɔngɔ b'a dafa de i ye faamuya donc ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka bɛn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ ɲɔgɔn na bɛɛ tɛ k'a fɔ k'i bɛ wari ta ka di mɔgɔ ma ou bien i bɛ sukaro ta ka di mɔgɔ ma sukaro bon sukaro kɔni a ka ɲi mais jalo dusukun ye fɛnba de ye fɔlɔ dusukun kɛ i balimakɛ fɛ kɛ i balimamuso fɛ o ye gasikɛ fara de ye fɔlɔ a ka hinɛ ye fɛnba de ye dusukun i b'a dɔn jalo ni mɔgɔ min k'a fɔ bi bi in na an k'a kɛ ko fadenya ko fadenya bɛ nɔfɛ o bɛ ko tiɲɛ tɛ o n fa ko ma don ko ni mɔgɔ mɔgɔ banle la k'a den fɛ a bɛ k'i fɛ mɔgɔ ma n'a banla k'a den fɛ i balimakɛ n'a t'i fɛ k'a den fɛ a bɛ k'i fɛ i balimamuso fana n'a t'i fɛ k'a den fɛ a bɛ k'i fɛ i faamuya o de la sunkalo kalo in na an ka essayer an ka segin kɔfɛ an ka kɛlɛw ban ni ɲɔgɔn cɛ furugufurugu an k'o ban ni ɲɔgɔn cɛ pewu n'o kɛra sisan hɛrɛ wɛrɛ bɛ na an ka so kɔnɔ an ka foyer kɔnɔ min tɛ nin si ye i b'a dɔn fɔlɔ jalo ni du kun bonyana cogo o cogo du mana bonya cogo o cogo mɔgɔ kelen pe de min ye dutigi ye fɔlɔ dutigi dugu mana bonya cogo o cogo mɔgɔ kelen de bɛ fana min ye dugutigi ye komi ni jamana bonya cogo o cogo mɔgɔ kelen pe de bɛ fana min ye jamanatigi ye o ye mun ko fɔ o bɛ bɛn de ko fɔ mali silamɛ fila ka fara ɲɔgɔn kan min kɛ nin tan a kuma in a fɔ ko silamɛ mais o tɛ diɲɛ bɛɛ de don mali bɛɛ de don taabolo ko tɛ nin na yɔrɔ ni nin ko in kɛra jamana wɛrɛ mɔgɔ b'a ta anw ta de ma sisan n'a kɛra n bɛ dugawu de kɛ ala k'a kɛ ten o de la haut conseil mɔgɔ hakilila k'u tɛ baara la u bɛ min na dugu ma ala b'a dɔn anw bɛ yaala kosɛbɛ jamana caman na mali haut conseil sen bɛ fɛn min kan mali kɔnɔ yan nɔ dan t'a la u b'a ɲini waati bɛɛ ka ne bɛn ni kelenya ye haut conseil kɔnɔna na mɔgɔ min bɛ a ɲɛ dɔn dɔɔnin taabolo ko foyi tɛ defan kɔnɔ an bɛ baliyɛn de ye an ka kɛ kelen ye an ka bɛn an ka jamanatigi dɛmɛ jamana baaracogo la
an ka yeri n'an ka faamuya la o ye haut conseil ka baara de ye jalo ni nin ko in kɛra c'est-à-dire n'a kɛra dɛ hali an ka da tɛ sɔgɔ tuguni hali mɔgɔ de sɔnni tɛ tuguni ni nin kɛra awɔ n ye taamasiyɛn ɲumanba de fɔlɔ jamana kɔnɔ an bɛ ala deli ala ka kɛ ten ka ala deli vraiment ni kumakan min fɔra tan nɔ an ka haut conseil fɛ ala ka kɛ o kɛcogo la ni nin kɛra ala ye fara an kan awɔ mɔgɔ ma ni i nana ni bɛn kuma ye ala ye fara i kan mais e k'a lajɛ dɔ bɛ dɔ nɛni dɔ bɛ nɛni jalo nafa t'a la an ka kɛ kelen ye o ye fɛnba de ye n m'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ haut conseil in ala bɛ ala k'u faransi taabolo ko foyi tɛ nin na nin ye ko ɲumanba de ye bon nin fana y'an ka jamanatigi ka hakilila fana ye koyi hakilila min y'an ka jamanatigi la bi o ye asimi ye o ye nin fana de ye o c'est à dire i mana kɛ cogo o cogo bɛn kana ban yen ni bɛn nana du kɔnɔ a bɛna dugu kɔnɔ ani jamana kɔnɔ o ye fɛnba de ye wala m'aw fo ni aw fo kosɛbɛ k'an ka sababu ɲuman fo sirifɛkɛ bon ni mɔgɔw ko k'u bɛ ayidara fo ayi fɔ parce que ko a ko wɛrɛ anw ye dɔrɔn tɛ ala ye ayidara sugandi k'a kɛ mɔgɔ ye ko bɛɛ lajɛlen bɛn b'a la i ye faamuya c'est à dire n'i y'a tanu fɛn o fɛn fɔ n'i ye fɛn o fɛn fɔ k'a tanu o tɛ c'est à dire i tɛ se k'a tanu ka taa dan na min bɛ an dusukun na nɛn tɛ se k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ ayidara ye a kuma la an tɛ ɲɔgɔn ye mais dusukun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ a ye ko hali bi siya ni kɛnɛya ala k'o di a ma ala ka don an ni juguw cɛ a ye min dɔn a tɛ minnu dɔn ka dugawu kɛ fana hali bi an ka jamana ye ala ka don jamana na juguw cɛ an ye min dɔn an tɛ minnu dɔn ka hɛrɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye n bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ kuma janyana a baden mankan dɔ bɛrɛ ko abulaye haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikum salam wa rahmatullahi Ablaye Kulubali Beledugu Ablaye abe afu ka wale ɲimin aka ladilikan nunu na o tɛmɛnen kɔfɛ tile dama tɛmɛnen na an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ko aw ka sirifumuso Haja Aminata Usman Haidara a ye suntigɛ ba labɛn Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan an ka cɛkɔrɔba ka du kɔnɔna la n'o ye Sheikh Usman Madani Haidara ka résidence la Abidjan o suntigɛ hukumu kɔnɔna na an ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka jɛ an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Sunkalo ye kalo ye, sunkalo ye baraji ɲini kalo ye, sunkalo ye kalo barikama ye. Ka maa kelen sun tigɛ sunkalo la, o baraji o ka bon kosɛbɛ. Jango maa ba yiri ka sun tigɛli. An karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara denmuso Seyidat Mimi Haidara nin ye laada ye a bolo. San o san sunkalo kalo tile 15 n'o fana bɛ bɛn Imam Hasan n'o ye kira mɔden sanuma o fana ka anniversaire ye. Seyidat Mimi Haidara a bɛ nin don in kɛrɛnkɛrɛnnen ka silamɛw sun tigɛ sunkalo kɔnɔna na. Ɲinɛta alhamdulillah o kɛla o kɛcogo kelen in na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲina ka bɛn mercredi 4 mars 2026 o min fana tun bɛ bɛn Imam Hasan ka anniversaire ma. Nin koba fila in Ajabjɛ bɛ nin laɲɛnamaya san o san. Ɲinɛta a baaraw dabɔla ni kuranna kalan ani dalayiru caman. Abidjan fédération 4 o karamɔgɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maison Blanche la n'o an ko ma ko Haidara la paix koko di kin kɔnɔna na. Kuranna kalanw kɛla, dalayiruw kalanna, ka tila ka kuranna dugawu kalan, dalayiru dugawu kalanna. An ka kɛ dugawu ɲini ye ka se silama bɛɛ lajɛlen ma. Sabula sunkalo kalo ye dugawu ɲini kalo ye. I mana bato o bato kɛ nin kalo in kɔnɔ a bɛ multiplier. O sababu la Seyidat Mimi Haidara a y'a ka baaraw fana multiplier nin kalo in kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔ mɔden n'o o ye an karamɔgɔ ye n'an k'o ma ko Ustazi n'o ye Sherif Ahmad Tijani Haidara denkɛ o fana tun bɛ kɛnɛ kan dakuru ɲɛ kelen dilan ma a ka jama fo a ba boro n'o ye Ajabjɛ ye. O bɛɛ le kɔfɛ Seyidat Mimi Haidara a sɔrɔla ka kuma ta ni ka foli kɛ nabagaw la ni ka dugawu kɛ ka kuranna kalan baaraw datugu. Sangani kɔfɛ an seginna ko kuratugu ka na kɛnɛ kan n'o ye sunagali kɛnɛ ye. An b'aw ladɔnniya ka fɔ nin sunagali kɛnɛ kan dumuni nasɔn sugu bɛɛ kun bɛ k'a ta barandaw la ka taa bila rɛnzɛw la ni ka taa bila pɔmuw la ka taa bila pilakaliw la n'o ye ivoiriyɛnw ka dumuni n'o ka d'o ye kosɛbɛ. Dumuni fasɔn fasɔn a bɛɛ kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Seyidat ka nin suntigɛ in kɛnɛ kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ dumunifɛn kɔni o ma kɛ mansin negela ye nin sunagali in na. Jama n'a ta o ta u bɛɛ lajɛlen ye sun tigɛ ni nisɔndiya ani
muɲaniya kɔnɔna na ni ka dugawu caman kɛ Seyida ye ka dugawu kɛ a wolofa ɲuman ye ani a wolobaw ye ka dugawu kɛ silamɛjama bɛɛ lajɛlen ye an ka nimoro tɛnkun nabaga dɔw la u y'u ka nisɔndiya jira an na an ka jɛ an k'olu lamɛn. An kɔni tɛ se ka foyi fɔ Ala ye barika da kɔ Ala min sɔnna ka nin suntigɛba in don an garisɛgɛ la n'o ye an ban ka suntigɛ kɛnɛ ye a Seyida Sharifa Mimi Hayidara ka dugawu k'a ye ka Ala waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya Ala k'o da n'a ma a bɛɛ sababu y'an karamɔgɔ min ye n'o y'an fa ye a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara an bɛ dugawu k'a ye a bɛɛ ka laɲini ye min ye ɲɛnamaya kɔnɔ Ala ka o nɔgɔya n'a ye a n'a bɔnna bɛɛ an b'a ɲini Ala fɛ k'an yɛrɛ mɛn o nɔgɔntugu la Ala k'o kɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'a don an garisɛgɛ la vraiment nisɔnkadiya kɛnɛ kan kosɛbɛ parce que a b'an hakili jigin fɛn caman na silamɛya histoire la fo kana se kira n'a ka sahabaw tun bɛ cogo min kana se bi ma vraiment a b'an hakili jigin olu la kosɛbɛ an bɛ dugawu k'u ye kɛnɛya ni si la ni labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an bɛ se ka min fɔ a yɛrɛw ye o ka foli d'a yɛrɛw ma parce que mɔgɔw bɛ bila baara dɔ la mais n'a man di ye ou bien a farifoni t'i la dɔrɔn baara in b'i tunun de o la aw yɛrɛ ka cɛsiri a n'a ka wuli ka jɔ kɛnɛ si ma sigi sherifuw tɔgɔ la fo a k'a sɔrɔ aw bɛ a kɛnɛ kan vraiment o ye timinandiya ni farifoni de an b'a deli o si tɛ se ka kɛ ni kɛnɛya tɛ ka kɛnɛya di a yɛrɛw ma yarabi Ala k'o kɛ k'an bolo mɛn baara in na yarabi Ala m'o kɛra k'a sabati an bolo yarabi Ala k'o kɛ ka taa baara in laban sara laban arijinɛ kɔnɔ yarabi Ala m'o de kɛra kira n'a so bonya kama ni karamɔgɔ yɛrɛ barika ye sɔli ala rasulu karim an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn vraiment an nisɔn ka di an bɛ foli fɔlɔ an ka karamɔgɔ la n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara n'a ka denbaya bɛɛ ka ɲini Ala fɛ si ni kɛnɛya leminiya lamakuma Ala k'a d'an n'a ma alhamdulillah an nisɔn ka di nin suntigɛba nin kɛnɛ kan ka sumina Ala sɔnna an ye kuranɛ kala ka tila ka dalayilu kala ka yaasi kala o yɛrɛ sherifuw nɔfɛ o ye kunnajaba dɔ de ye ka tila tuguni ka na sherifuw ka suntigɛ don o ye fɛn ye min bɛ adamaden kisi k'i sogo tanga ka bɔ jahanama yɛrɛ tɔɔrɔ ma surtout kanu fana b'an dusukun na donc o la an bɛ sherifuw fɔ k'u waleɲuman dɔn ka tila ka nabaga bɛɛ lajɛlen fɛ k'u waleɲuman dɔn a yɛrɛ minnu bɛ baara la ka tila ka dugawu k'a ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bolo mɛn a ka baara la sini kɛnɛ Ala k'o d'an ma Ala ka nafa caman d'an ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira Muhamadu Mustafa na so denkɛ kama sɔli ala rasuli karim ilahi rabbil alamin alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barika da bon a bɛ san dama bɔ bi an bɛna nin sunakari la an ka Seyida fɛ n'o ye Mimi Hayidara ye bon a b'a organiser fɛnɛ ka bɛn Hasan ka bangeni waati ma bon a dun bɛ kɛ sunkalo fɛnɛ kɔnɔ donc koba fila o bɛnnen de don donc vraiment an ma dan sɔrɔ Mimi la mais an bɛ foli de di a faw ma a n'a baw ma parce que olu k'a bila sira min kan o de ye Ala ko sira ye donc o de kɛra sababu ye a ka nin baara in a k'o kɛ donc an fɛnɛ bɛna fara a kan komi an fɛnɛ tuguna a fa de kɔ Ala ko sira kelenw la an bɛna fara a kan k'a nisɔndiya k'a dɛmɛ ka ko in kɛ donc an kun nisɔndiyara a la jama bɔra jama la wasara donc an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka san wɛrɛ ta bonya nin ye Ala k'a fanga se aw yɛrɛ min fɛnɛ déplacera ka na Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen dugawu minnu kɛra ka hinɛ se an yɛrɛ ma a n'an bangebagaw ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ka a hinɛ s'u ma Ala m'o kɛla ka Serifula yɛrɛ hali bi an bɛ dugawu kɛ Serifula ye hali bi Ala k'u mɛn an ɲɛfɛ ka aw yɛrɛ Serifula baarakɛlaw ka aw fo ka dugawu kɛ aw ye hali bi aw bolo bɛ baara min na Ala k'a ɲɛ aw bolo Ala ka n'aw nimisa Ala k'aw lawasa Ala ka ɲɛtaga di kiraw bonya kama Serifu lahɔrɔma sɔli ala rafi nin bɛɛ le kɔfɛ sisan mikoro sɔrɔla ka di Seyida Aja Ina Hayidara ma ale ye Serifula dugawu kɛ Seyida Mimi Hayidara ale y'a yira k'a fɔ Seyida ale kɔrɔmuso mana dugawu kɛ ka ban o ye dugawu bannen ye an bɛɛ b'an wasa don o dugawu la a ye foli kɛ ni ka kuma sonsoro o yɔrɔ la ka hinɛ ni makari k'o fɔ an ɲɛna cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ o don ani ɲɔgɔn cɛ ale de ye o ɲini Ala fana sɔnna ka barika don a kumakan na an bɛɛ lajɛlen kelen ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka hinɛ k'o cari ani ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya nin kalo belebeleba in kɔnɔna la k'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ kelen sun tigɛ o bɛ baraji min sɔrɔ e min y'a kɛ i fana b'o baraji sɔrɔ kuma tɛ mɔgɔ caman o de sun tigɛra nin wagati in na an balimamuso fɛ ni o ye Mimi Hayidara ye mɔgɔ hakɛ min sun tigɛra nin yɔrɔ in na sisan Ala de bɛ a dɔn o la an bɛ an fa ni an karamɔgɔ fo a ka nin kunnafoniya in lase cogo ɲuman na ni o ye a mɔkɛ ka diinɛ dɛmɛ ni sira ye ko a Hayidara fo ba Madiba la
ana ka dimaya bela jeli ka an balimamuso yɛrɛ fɛnɛ ni fo ale min ye nin sutigɛ in organisé ka fara a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko i ni ce k'a fɔ a ma ko a hayidara o taara an ka so de i mana sira o sira ye an kɔrɔ an y'a bɔ Serifu Usumani Madani Hayidara ale ka diinɛ lase cogo ɲuman na o de ye an bila nin sira in kan o la an bɛ min fɔ ko a hayidara ka nin hakilila ɲuman in tali la a ye nafolo min bɔ an b'a ɲini ala fɛ ka fara a dɛmɛbagaw ka ala ka miliyari bila a nɔ na a bɔra nafolo min na ala ka n'a ba ala k'a kɛ siniɲɛsigi ye ala k'a bila ka mijani na ala k'a kɛ diinɛ sara ye ala k'a ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na ala ka hɛrɛ ka an n'aw ye fɛn o fɛn nana ale minnu ma nin kɛnɛ sɔrɔ hami ninnu a dogo ye a bange la ti cɛ ala de ma n'a ti dɛsɛ a kana n taw ala k'a bɛɛ dilan ala k'an s'an yɛrɛ kɔrɔ ala ka n'an si dɛsɛ ala ka n'an siri dan fɛn na ala ka n'an labila ala k'a ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na k'an jinɛ nɔgɔya an ye ka don an ni janɛmɛ cɛ ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasulillah salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ka fɔ san b'a fɛ ka wuli foli banna wa dugawu yɛrɛ banna i na ye dugawu kɛ ka ban dugawu banna pewu donc ne min fɔ dɔrɔn o de ye ka a yɛrɛ fo sotigɛ in na a ye saga belebeleba bila ka na n'an ka sɔngɔ ka na di ko k'a fara sotigɛ fɛnw kan ko ka di mɔgɔw ma voilà donc o foli dɔrɔn de don sinon ale ka dugawu kɔfɛ dugawu tɛ yen tuguni ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara assalamu alaikum wa rahmatulahi sunkalo caman bɛ ala bolo ala ka a jira an na an b'a ɲini ala fɛ seyida fana musaka min n'a y'a bɔ ka don ni sumakali na musaka den tɛ nka an b'a ɲini ala fɛ ala ka a ɲɔgɔn caman caman segin a yɛrɛ ma ala k'a kɛ a ka alaya bonya kosɔn k'a kɛ kira n'a somɔgɔw kanu kosɔn sera yɛrɛ a haminako ye fɛn o fɛn ye nin waati in na an b'a ɲini ala fɛ ala k'o de nɔgɔya ye a bɛ sira fɛn o fɛn ye ala k'a kisi o ma fɛn o fɛn fana taara a ka nin woro in jaabi ye k'a ɲini ala fɛ o ni hami o hami taara ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ala ka sangɛrɛ jira an na kira n'a somɔgɔw kanu alul baitul hurma sɔli ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an bɛ foli bila ka taa an balimamuso n'o ye Aminata Usumani Hayidara ye a ka nin baaraba in na ka bɛn ni a yɛrɛ mɔkɛ ka bangeli dɔ ye n'o ye Imam Hasan ka bangeli dɔ ye an bɛ Alahu taala deli sun tigɛ ka maa tigɛ sun na baraji min bɛ a la fusamantiya min bɛ a la ala k'o di ani Sherifu muso in ma a san caman a ka nin baara in kɛ musaka minnu fana donna la ala kana ta yɔrɔ lankolonya ala ka caman bila an dɔ la kira n'a so kama sɔli ala Muhammadin wa ali Muhammad an bɛ taa tamanikaw fɛ yen nɔ dɔw kɛra tamanikaw fɛ yen nɔ an bɛ taa o ye kunnafoni min sɔrɔ la an bɛ taa o lajɛ faso kanu o ye limaniya ye bastandeni ba madani di ale min ma ɲina a bɔdugu kɔ n'o ye tamani ye ka sangani ni sungalon barikamanba in ye a ye ladala kilen kokura ni ka wuli ka suman ta ni ka sɛbɛkɔrɔ ni tamanikaw la walasa tamanikaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sun don hɛrɛ ani lafiya la cogo min na karamɔgɔ ka nin ko in an ɲɛ b'a la ala bolo de b'a la ka sababu kɛ mun ye parce que nin dun kɔnɔ yan o tɛ mɔgɔw ka lakale ye dɛ dunan kunna ni to tobira yan dunan kunna bɛ bɔ ka bila ni dunan min nana a b'a dɔn fo ala sɔnna anw yɛrɛ kɛra o seere ye anw yɛrɛ tun kɛra o baarakɛbaw ye ni dunan nana ne yɛrɛ de tun bɛ dumuni ta yan ka di dunanw ma bon ni karamɔgɔ bangebaaw y'o kɛ ni ala y'o o dɔn karamɔgɔ ye fo karamɔgɔ nana ta kɛ ale ta tɛ to kunna ye sisan fo ale ta b'a la ka kɛ bɔrɛw ye sisan an b'a ye dɔrɔn ala k'a bolo de bɛ karamɔgɔ ka ko la nin dɛmɛ min dili siriya la tamani alimamilakaw a diinɛ ɲɛmaw fo ka taa se tamanika bɛɛ lajɛlen ma a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ ɲɔgɔn de bɛ nafa la silamɛya kɔnɔ ani adamadenya yɛrɛ la ni ka sɔrɔ ka wale ɲuman dɔn foli kan ani dugawu don ka kɛ ka ɲɛsin Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara n'a ka denbaya ma faso kanu ko ye limaniya ye diinɛ b'o fɔ mɔgɔ dun ala ka dɔn k'a fɔ i ye a ka jɔn ɲuman ye o bɛ sɔrɔ i ka limaniya fɛ n b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni i ye baara kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw na sun kɔnɔna na hali n'i y'a kɛ waati wɛrɛ min tɛ sunkalo ye baraji min b'a la ani sara min fɔlen don a la diinɛ ka fɔbaw fɛ o ka ca fo ka dama tɛmɛ surtout i y'a kɛ waati min bɛn ni mɔgɔw haminen don duw ka baaraw kɔnɔna na ka bɛn ni kalo barikama ye tamani yan dɔn an b'a dɔn san caman ni ɲɔgɔnnaw bina nka kɔngɔ yani a ka mɔgɔ fa
jigitigɛ de b'i fa fɔlɔ ko i jigi dara kan k'a fɔ i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ i ka mɔgɔ fɛ wala i b'a sɔrɔ cogo wɛrɛ la o b'i hakili sigi ka ne ka dugu nisɔndiya a yɛrɛ y'a daminɛ ne t'a san dɔn depuis ne tɛ yen fo alhamdulilah ne gɛrɛ la donc an b'a fɔ n b'a dɔn a yɛrɛ kun wa y'a kɛ bi a b'a kɛ sini n b'a dɔn a bɛ kɛ ala barika la ale yɛrɛ barika an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a seko n'a dama jira a y'a k'an ye ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a basigi a ye an ma mɔgɔ mana fonctionnaire fara maa wɛrɛ ka dugu kɔnɔ bɛɛ de bɛ balo in sɔrɔ n'an y'a sɔrɔ fɛnɛ alhamdulilah an b'a kɛ sunkalo musaka ye o kɔni ye diya ye san o san a bɛ na ni malo ye bɛɛ b'a dɔn fantan ni faama bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ bɛ dugawu k'a ye nisɔndiya d'a don ala ka sini kɛnɛya d'a ma an bɛ dugawu k'o la ala ka si caman d'a ma ani kɛnɛya. an ka foli bɛ karamɔgɔ ye ni maa min ko n bɛ ka dugu fɛ o bɛ kɛ walidugu fɛ o nin ye diɲɛ san o san ye walahi an ka foli bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye yarabi a ma ala k'a kɛ hinɛ ye a ka foro ma. fɛn min ye Tamani Haidara la duba ye olu kɔni y'u ka nimisiwasaw jira ka sangani u fa an'u karamɔgɔ an'u ɲɛ jɔyɔrɔ ka nin waleya in ye o min ye hinɛ ka ɲɛsin Tamani ka den bɛɛ lajɛlen ma. an fa ni an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ ale bɛ nin dɛmɛ min kɛ ka se Tamanikaw ma vraiment nisɔndiya min b'an na hakɛ foyi de t'a la dɔrɔn ka Sero Usumani Madani Haidara ka kalifa ala ma ka ala min ti kalifa tiɲɛ a bɛ ka nin min kɛ a bɛ nafa min ɲɛ Tamaniya ni Tamanikaw y'o da don a la hakɛ foyi de t'a la o la an nisɔndiyara n'a ye a bɛ bonya min kɛ ani bɛ du min lafiya ka se ka hali ka seli balo k'i bolo wallahi ala dɔrɔn de b'a dɔn hakɛ foyi t'a la. maloko in diyara bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya bɛ Mali la bi gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ bi gɛlɛya bɛ Tamani kɔnɔ bi an bɛɛ b'a dɔn maloko in diyara an yɛrɛ de a bonyana bɛɛ ma ala ka karamɔgɔ mɛn yɔrɔ ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka laban ɲuman d'a ma. an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛ la ni nin balo ninnu o min tun bɛ tali kɛ malo bɔrɔ tulu bidon fo ka taa se sukɔrɔw ma o dili ye Tamanikaw ma. an bɛ an karamɔgɔ fo Asida Sherif Usumani Madani Haidara ni ye laada ye san o san a bɛ balo caman i nafa bɔra k'a ye cogo min na ka o bila ka taa a yɛrɛ bɔ dugu la n'o ye Tamani ye ka taa o boloma dɛmɛ sinjitigiw baara dɔn an bɛ Alahu Taala deli ala ka ani a sara ni hɛrɛ ye san caman ala k'a bolo mɛn a la san caman an ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ nɛgɛjuru sira labila an ni an filɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ waati damadamani kɔnɔna la maa damadamani an b'olu ta ni min sera ka don an bɛ folikanw ni duwawudonkanw kɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in na nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don ni min ye weleli kɛ ni min donna 70 93 ani 3 91 80 60 ani 8 92 ani 2 an tila dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o tigi lamɛn assalamu alaikum. wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh karamɔgɔ kan kɔri baasi foyi t'i la. alhamdulillah mala kana kosɛbɛ. baraka i tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min. alhamdulillah ne tɔgɔ Isa Yatara ka bɔ Buwake Côte d'Ivoire ɲamana kɔnɔ. Isa Yatara Buwake Côte d'Ivoire. naam. Yatara kɔri baasi t'i la. alhamdulillah n bɛ ala tanu karamɔgɔ. ayiwa i bisimila i bɛ Sherifula Jakanso kan direct la. alhamdulillah a diyara n ye kosɛbɛ n b'i fo n bɛ foli daminɛ yɛrɛ. foli diyara n ye. ka k'i siri sanuya la. kosɛbɛ o diyara n ye. o kɔfɛ n bɛ karamɔgɔ vraiment n bɛ karamɔgɔ fo kosɛbɛ karamɔgɔ Adama Jawara n b'a fɔ kosɛbɛ. ayiwa Jawara tulo b'i la. an balimamuso ɲumanw kan inchallah. an bɛ i ka invité fo vraiment so an b'a suivi kosɛbɛ réseaux sociaux sanfɛ. kosɛbɛ. vraiment a ka baara ka ɲi kosɛbɛ an b'a fɔ hali bi Ala k'an n'a dɛmɛ inchallah. amin amin amin. an bɛ foli ni dugawu fana ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen ma Ala ka sini kɛnɛya kalifa ninnu ma hali bi Ala k'u mɛn kɔrɔ Ala ka nin dɛsɛ fiyewu fiyewu. amin ya rabbal alamin. an ka jamana ni ye Mali ba ye Ala ka den kɛnɛya ka latigɛya min bɛ Ala ka ban. amin ya rabbal alamin. Ala ka hidaya sababu bɛɛ lajɛlen ma n bɛ Mali bɛɛ lajɛlen fɔ tɔgɔ inchallah n bɛ n ka dugu yɛrɛ fana Tombouctou. wa alaikum salam Yatara an bɛ Buwake bɛɛ fɔ ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la dugawu min kɛra ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o lamɛn assalamu alaikum. wa alaikum salam Amina. kɔri baasi t'i la. baasi foyi tɛ yen. ne ba i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Aminata Sidibe Sirakɔrɔ. Aminata Sidibe Sirakɔrɔ. an y'a bɛ émission lajɛ a ka d'an ye kosɛbɛ yɛrɛ de. o diyara n ye.
an bɛ faamuyaliba de sɔrɔ a la alhamdulillah o diyara n ye ala k'aw bolo mɛn wa baara amin ya rabbal alamin aba isiri foli diyara n ye an bɛ sirakɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la sirakɔrɔ mɛngɛtana sirakɔrɔ dunfin an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum assalamu alaikum allo allo assalamu alaikum wa alaikum salam kori baasi t'i la karamɔgɔ somɔgɔ don aba i tɔgɔ ni jamu ni k'an wele ka bɔ alhamdulillah adama jeyite dɔ ka bɔ buwakɛ bɔndugu adama jeyite adama jakite ka bɔ buwakɛ bɔndugu ka bɔ buwakɛ bɔndugu ayiwa jakite i bisimila alhamdulillah a ka foli don foli diyara n ye a ka misa a ka d'an ye kosɛbɛ an b'a lamɛn don bɛɛ alhamdulillah hali waati yɛrɛ an sigi bɛ an bɛ k'a lamɛn k'aw yɛrɛ fo o diyara n ye an karamɔgɔ sɛri sɛri Usman Madame Haidara an ka foli b'a ye tijani kɛnɛ ka se ɲuman ala k'o di an n'a ma amin amin ya rabbal alamin ko ɲuman di an n'a ma amin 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 vraiment a ka misa a ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ mɔgɔ bilasira alhamdulillah o diyara n ye an bɛ sigi na an b'a lamɛn an ka foli bɛ aw yɛrɛ ye o diyara n ye an yɛrɛ fana b'i fo k'i waleɲuman dɔn Côte d'Ivoire jamana bɛɛ lajɛlen fo ka Buwake bɛɛ fo i tɔgɔ la an bɛ maa kelen ta waati ni a cogoya kama assalamu alaikum kori baasi foyi t'i la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min alhamdulillah ka bɔ min Ngolobugu i tɔgɔ ni jamu hakɛto i ma bɔ tele la dɔɔni Adama Keyita Ngolobugu la hakɛto mankan min kɛra i ma bɔ tele la dɔɔni ayiwa Adama Keyita Ngolobugu ale tagara hakila an bɛ nɛgɛjuru siraw la jɔ yan bi waati korona an bolo dɔɔni minnu ye weleli kɛ ani minnu y'a ɲini n'u ma an sɔrɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka u waleɲuman ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ka dugawu ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ sɔni an bɛ na su in na nafilaw lase aw ma nka yanni o cɛ an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na an bɛ segin ka na su in na nafilaw lase aw ma ni Ala sɔnna a ma. Alkaba te wulati te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye o wuli ka d'a ma o furongo kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la te alikaba tew la sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa an bɛ an ka sponsor officiel fo a n'a ka produit k'a yira aw la k'a fɔ ko ni maa min bɛ fɛ ka jamukan in dɛmɛ o ye k'i ka sanfɛn bɛn nin produit ninnu na sponsor officiel ale min y'a ka danaya dan ka san caman ale b'a ka danaya ta k'a da an kan walasa nin baara in a bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogo min na o la walasa ka baara in diya don a yɛrɛ fana bolo ka danaya in diya don a yɛrɛ fana bolo a ka produit min bɛ sugu kɔnɔna la produit min ni u sɛgɛsɛgɛra k'a ye ko produit ɲuman don mayonnaise ka di bɛ o la jus Precia
fo ka taa se te alkaba nono halib o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen nɔ an k'an ka san ta kɛ o fɛn ninnu ye walasa baara in bɛ se ka sankɔrɔta ale yɛrɛ fana bolo n'ale ka baara sankɔrɔta la siga t'a la jamukan in fana bɛ sankɔrɔta ale nɔfɛ an bɛ segin ka na an balimakɛ ma Elhaj Adamu Nuhu Jawara Adamu su in na nafila jumɛn b'an bolo alhamdulillah Alhaji Usman Kan bi sunkalo tile 17 ye o b'a yira k'an bɛ tile 18 su la nafila min ɲininen don o ye jɔko 12 salamu bila ko 6 alifatiya kalannen kɔrɔ kɔfɛ sabihi isma rabbikal a'la o suran dafalen i b'o kalan siɲɛ kelen kelen qul ya ayyuhal kafiruna o suran dafalen i b'o kalan siɲɛ kelen kelen n'i ye salamu laban bila ya i b'o wurudi siɲɛ 100 su na ye sunkalo su 18 ye a nafila ye jɔko 12 salamu bila ko 6 alifatiya kalannen kɔrɔ kɔfɛ sabihi isma rabbikal a'la suran dafalen i b'o kalan siɲɛ kelen qul ya ayyuhal kafiruna suran dafalen siɲɛ kelen kelen n'i ye salamu laban bila ya nuru siɲɛ 100 ni maa min tɛ se sabi la i bɛ kulu halaw kɛ ka remplacer ala y'a kɛ ala k'a minɛ an bolo amin ya rabbal alamin ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya ye ala ka faamu dafalen di ani aw ma ni ala taara sɔnna ma an bɛna dɔgɔtɔrɔ lamɛn yanni cɛ an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na an bɛ sɔrɔ ka segin ka na dɔgɔtɔrɔ ko la. Mama fɛn min tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jɛ an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na Eba e ta fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina Zeyina i ti dɔɔnin y'a la tiɲɛ na Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲɔgɔn ye Zeyina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyina Kamara an bɛ segin ka na i ma dɔgɔtɔrɔ ka bi kɛnɛya jamukan hukumu kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ ye mun de sɔrɔ ka fɔ an ye bi sisan an bɛ an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo n'o ye Tata Kuje Ture a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la bi a kɛlen bɛ ka walawalakan ye fɛn na fɛn min ni a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ surtout an ka jeunes yɛrɛ ta fanfɛla la ni o ye drogue ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmara ka sɔrɔ ka segin ka na inchallah an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu matarafalen don Sherifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ko kura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka sanga ni sunkalo la hɔrɔmakalo ye walasa ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleyaw la waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma a bɛ o sira kan bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan min na ɲɛfɔli kɛ aw ye babisa min kan fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ n'an b'a ɲɛsin an farikolo ma a kɛra fɛn ye fɛn min n'a bɛ dun fɛn min ta walima fɛn sama ta fɛn o fɛn bɛ se ka hakili minɛ ka hakili k'a ta ye ni hakili m'a sɔrɔ a t'i lafiya n'a bɛ se k'an bɔ an togo la ni ka hakili bɔ a togo la o de bɛ wele ko dɔrɔgu a suguyaw ka ca kosɛbɛ a furakisɛmanw bɛ yen a puduruma sigarɛti fo ka taa se gulɔ n'a ɲɔgɔnnaw ma ka da kan nin bɛɛ bɛ mɔgɔninfin bɔ a togoya la a bɛ ɲangata caman se adamaden ma mɔgɔ min bɛ dɔrɔgu ta a ka accident fanga bɛ se ka bonya o bɛ se ka kɛ sirabankana ye wali kelen a ka baara yɛrɛ kɛtɔ n'an b'a fɔ o ma accident du travail
wali kelen k'a to a ka so yɛrɛ n'an b'a fɔ o ma accident domestique n'i ye dɔrɔgu ta i ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɛlɛ moto kan wali kelen ka don mobili kɔnɔ i bɛ se ka tiɲɛni kɛ circulation na i ka baarayɔrɔw la i bɛ se ka tiɲɛni kɛ ka tiɲɛni don i kunna k'a don i ka baarayɔrɔ mɔgɔw kun hali i ka so kɔnɔ i bɛ se ka tiɲɛni kɛ ka d'a kan i ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ gulɔ fɛnɛ b'o togo kelen na a fɛnɛ b'i bɔ i hakili kan wa a bɛ tiɲɛni caman fɛnɛ don farikolo kɔnɔ i n'a fɔ dɔrɔgu dumuni bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ gulɔ bɛ nin bɛɛ ɲimi dɔɔni dɔɔni k'a bɛɛ jeni dɔɔni dɔɔni wa a ka jugu adamaden biɲɛ ma kosɛbɛ dɔrɔgu minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ sama sɛgɛrɛti a muguma wali kelen furakisɛ ma nin bɛɛ lajɛlen nin bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ fɔ bana minnu ma ko maladie métabolique n'o ye banaw ye bana minnu bɛ sɔrɔ an ka kɛwalew fɛ tension bana dusukunna bana fo ka taa se cancer n'a ɲɔgɔnnaw ma ni minfɛn jugu ninnu bɛ se ka kɛ sababu jugu ye min ka nin bana sidɔnbali ninnu bila adamaden na minfɛn jugu tabaga a bɛ se ka tiɲɛni don a yɛrɛ kunna cogo min a bɛ se ka don sigida kunna o cogo kelen na an k'an janto an ka marakɔnɔmɔgɔw la an bɛ mara min d'u ma kuma dɔw la an ka to min sigi u jate minɛli fɛnɛ kan u bɛ se ka don da dɔ fɛ kuma dɔw la n'u kɛwale yirali la a bɛ k'i bolo balinankoba ye o don de i bɛ bali k'a ye i ye mara min d'a ma a n'a bɛ ka kɛwale min kɛ olu ka jan ɲɔgɔn na denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan a caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ nin minfɛn jugu ninnu ta a dogolen bɛ caman somɔgɔw la k'a fɔ u den bɛ nin sira jugu n'a ɲɔgɔnnaw kan o de b'a wajibiya ni yɛlɛma donna i den kɛwale la i ka to min sigi sɛgɛsɛgɛli kan ka ɲɛsin a ma k'a ɲini k'a dɔn mun ye yɛlɛma don nin kɛwale la hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ɲuman sɔrɔ bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni olu bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ne baw. Mama fɛn min ni teliya man ka rendez-vous yɛrɛ in jigin dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamanden na. Eba, e tɛ fura bɛ ne bolo. O bɛ cogo di? Cɛni paga in dɛ. Nin tɛ jumɛn ye? Tɛ Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin y'a la. Tiɲɛna Zeyina. Nin na ye kalaya dɔɔnin. Cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲɔgɔn ye Zeyina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de ka to a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyina. Naka dɔgɔtɔrɔmuso a tun bɛ dɔrɔgu ko kuma de la. Walayi sa dɔrɔgu a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ walahi dɔrɔgu bɛ se ka mɔgɔ joli tiɲɛ a bɛ i hakili tiɲɛ a mɔgɔ jugu yɛrɛ bɛ se ka fa yɛrɛ bɛ wuli la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Mali ye an ka denmisɛnnin ninnu caman de bɛ nin minfɛn jugu in min n'i taara Bamakɔ suguba yɛrɛ la i bɛ taa denmisɛnninw ye yen nɔ u bɛ nin minfɛn in min i dabali de bɛ ban a dɔw b'a min f'u jɔlen bɛ sunɔgɔ u yɛrɛ ma walahi an bɛ min fɔ an ka denmansaw ɲɛna an ka denmisɛnninw gɛrɛ an yɛrɛ la ka éducation ɲuman di u ma. Inshallah an bɛ Ala ta deli Ala ka an kisi dɔrɔgu in kɔlɔlɔ ma Cheikh Adam an bɛ segin ka na i fɛ ka nafila i ka se k'an ye nafila in kan. Nin ye sunkalo tile 17 ye tile 18 su don nafila min b'a la jago 12 salamu bila ko 6
fatiha kalanen kɔrɔ kɔfɛ sabihi isma rabbikal a'la i b'o sura in dafalen kalan siɲɛ kelen kelen ka qul ya ayyuhal kafiruna sura dafalen siɲɛ kelen kelen n'i ye salamu laban bila ya nuru i b'o wurudi siɲɛ 100 n'an y'a kɛ ala k'a minɛ amin ya rabbal alamin an ala deli ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya n ye ni nafila ninnu fɔ kun walasa ka maaw dɛmɛ k'u fari foni k'u bila baara la diyagoyaw tɛ nka ni maa min sera k'a matarafa a nafaw fana ka bon kosɛbɛ baraji caman bɛ a la i bɛ jate su ɲɛnɛmayabagaw fɛ sunkalo kɔnɔna la ala ka kɛcogo nɔgɔya an ye an bɛ segin ka taa don gabugu kɔnɔ an balimamuso nɔfɛ madame Keita Aminata Traoré min b'a bolo gabugu kɔnɔ bi a bɛ o la sama ni ma fili jɛgɛ de kan ka sɔrɔ a bolo bi an bɛ madame Keita lamɛn. Jërëjëf filɛbagaw o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn o sigiyɔrɔ la ni an bɛ Titibugu la an n'an balimamuso dɔ don an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ b'a représenté ne ba i ni sɔgɔma nse an ni sɔgɔma i bɛ se k'i tɔgɔ di jamu f'a filɛbagaw ye ne tɔgɔ madame Keita Mariama Dunbiya entreprise mini boyiro chef lelo bi an bɛna poisson pané de dilan ka yira o la poisson pané poisson o de ye jɛgɛ ye mais a panelama in aw ni an ka jan o filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ poisson pané kɛ an mago bɛ kɛ jɛgɛ yɛrɛ la jɛgɛ bu gɛrɛgɛrɛ ka jɛgɛ bu bɔ ka a tigɛ an mago b'o la an mago bɛ se farine ma an mago bɛ se chapelure ma ani sɛfan den kelen an mago bɛ s'o ma ani kɔgɔ ani ni cube d'assaisonnement ka di i b'o fana k'a la ani épices poivre ni céleri ninnu a banna awɔ a banna ale tɛ fɛn bɛɛ dɔrɔn de la ani n'i bɛ fɛ ka puni k'a la n'i bɛ fɛ ka frite de k'a la n'i bɛ fɛ ka salade de k'a la i b'o san k'o k'a kɛrɛfɛ accompagnant awɔ sisan n'an b'an ka poisson pané tobi an b'an ka jɛgɛ bu bɔ ka ɲa i b'a tigɛ k'a kɛ jamujanni ye i mana kɛ jamujanni ye sisan nɔ i ka burumugu i ka farine burumugu o de ye chapelure ye donc i ka farine mugu ni o fitinin k'a la donc nin ye bannen fɛn mugu jalan dɔrɔn de bɛ k'ale la o kelen de bɛ kɛ burumugu fana na donc i b'a lajɛ togo la kɔgɔ kana caya quoi i bɛ kɔgɔ k'a la dɔɔni dɔɔni pour que a kɔgɔ bɛɛ ka bɛn ɲɔgɔn ma voilà pour que a bɛɛ ka bɛn ɲɔgɔn ma n bɛ cube d'assaisonnement dɔɔni kɛ nin fana na fitinin pour que a bɛɛ ka bɛn i yɛrɛ b'a dɔn i ka dumuni na i bɛ hakɛ min k'a la i b'o de tila 3 ye sisan awɔ parce que jɛgɛ yɛrɛ fana bɛ tila ka mariner tuguni donc faut pas que a kɔgɔ ka caya céleri ni persil ɲagaminen nin ye layi ye fɔ ni épices ɲagaminen poivre ni paprika ninnu ani épices ɲagaminen kɔgɔ ni cube d'assaisonnement fana b'a la donc nin y'an ka marinade bɛɛ lajɛlen ye tantɔ donc en tout épices min ka di ye dɔrɔn i b'o k'a la an bɛ sɔrɔ ka jɛgɛ bu ta kelen kelen n'a jɛgɛ bu ta kelen kelen an bɛna don farine mugu la tan n'an y'a don farine mugu la an bɛ sɔrɔ ka b'o la ka don sɛfan na il faut savoir que jɛgɛ fana mɔ ka di surtout k'a tigɛlen yɛrɛ don tan la i b'a dori dɔrɔn ka bɔ i b'a sɔrɔ an nana an bɛ sɔrɔ ka na k'an ka burumugu la n'an ka poisson pané baara bɛ banni i bɛ se ka a segin sɛfan na tuguni k'a kɛ burumugu la mais nin hakɛ kɔni ka di ne ye bon nin y'a banni donc an b'a bɛɛ pané tantôt fo ka taa ban sisan nɔ an bɛna an ka jɛgɛ k'a la donc ale fana tulu bɛ bilen de awɔ a fana tulu bɛ bilen silamɛya nin ka teli a ka teli a bɛ bilen dɔrɔn o y'a sɔrɔ a mɔna Madame Telera wa kun bɛɛ bɛrɛbɛnnen don mais jɔn min nin kɛ jɔn min nin dilan k'i tɛ kɛ baramuso ye sa ni sunkalo yɛlɛma in kɔnɔna la ni petit plani ninnu sigilen suntigɛyɔrɔ la n'a bɛ mɔgɔ nisɔndiya de n'a bɛ mɔgɔ si caya o bɛɛ n'a ta n taara nin kasa dumani sigi tantɔ 18h ni ninnu a bɛ perese so ya tigɛ o yɔrɔ mais jɔn b'a f'i ɲɛna ko ka i to nin na kanu tɔ tɛ bonya ka taa fɛ a gɛlɛn an ka janto nin yɔrɔ ɲinan fɛ an ka kɔkɔw fana bɛ baara la mais u fɔlen don nin yɔrɔ ɲinan maya folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw n bɛ musolakaw bɛɛ fo an ka sɛgɛn na a ma nɔgɔn dɛ ka sun ka tila ka
nin baara ninnu misɛnnin ninnu bɛɛ kɛ funteni na i yɛrɛ t'a dɔn kɔgɔ b'a la wa kɔgɔ t'a la wa a ma nɔgɔn dɛ i yɛrɛ bɛ to jɔrɔ de la dɔrɔn ayiwa est ce que kɔgɔ bɛ nin na u bɛna se ka nin dun wa sukaro bɛ nin na wa a ma nɔgɔn donc ne ye duwawu de kɛ ala ka courage di musolakaw bɛɛ ma halisa ala ka courage di musolakaw bɛɛ ma halisa u ka nin kɛ san o san cɛlakaw yɛrɛ fana ka encouragé u tɛ nka yɔrɔnin dɔ fɔ Maya c'est très important parce que nin sunkalo in na an bɛɛ sunnen don donc an t'a dɔn ni kɔgɔ b'a la kɔgɔ t'a la ou bien n'a kɛra cogoya min na donc ni maa min y'a ta kɔgɔ tɛmɛ dɔɔnin an falakaw dudenw a k'a jateminɛ a ka yafa an ma e maa min bɛ fɛ k'an ka jɛmukan in participer i bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira la n'o ye 79 63 39 59 min segin a kan 79 63 39 59 donc ni ne tun b'an bolo ka yira aw la bi n'o ye poisson pané donc n y'a dɔn aw bɛɛ ka tata tɔmɔ a la ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sunkalo barikama in na an b'a fɔ ɲɛna k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Hanya dah aku puasa pani. Dengar aku mana dilihat ni mana dilihat. Ni pernah ada ni mula ni. Jaga dulu. Jaga tiga dulu. Yang ni jaga minum. Jaga tak kabla tulu, aku kaja kabla tulu lah. Ya boleh. Asu ni chefan, asu ni asu. Asal mana dah? Akalim. Apa? Saya ni sana bala mah. Sana apa saya? Ayo. Akila. Apa farah ni bukan usul kon pana. Usul moni basi. Usul moni regala. Ama gelar. Aha. Enggak ada kon usul moni regala. Ni moni regala. Tufasaru. Amse tufara. Ayo. D'accord. Zajara. Di sana banyak orang cara deh. Agora macam cara. Agora fofna afna bundo bala. De. Dan to ka fali. Ni te logo man tigeli ka du. Akan shima. Ambala ko to ku encourage. Ko to ku encourage. Ba encourage to di. Eni na ambala ko so. Ke da yo fa do ko encourage. Nyala salama. Na da musula musula ko so. Eni ga so ba. Inshallah. Da ko na fla du ko encourage. Nyala salama ambi amba ufo. Ku wale ngando uka chesiri la uka jijala uko chesiri man fedro halna mafu madugo kono ka foko onichi uka don kwala de be mansara kanisi ka ika remercier li makono so ne be décourager amba u chesiri mbula jija mbula ngame kalo ban ngono abi yinu fe halisa uka chesiri ke uka do faraka uka ke sabali fena kono uka ke nisonja kono ka ke farfoni kono fon bela jeli ko place soro ka be watima ka fon fala ko ye ni fena bebe ke ka la je ko do ni fa na soro ka ala ka ni berjiga bunya wati ka gele ne wallahi ala kana mashi dese ala ka to ambe ka se ka do faranga na songo ka ya mbu ke do de be ka soro sigata ma bala de ala ka berjiga daile ala ka ke ma ye mun do faru ka na songo ka ni wati na okoro kwa ni dugo de ke kala kan garjiga bonya amin ba do cheshiti kuni garjiga bonya gibe ke mo jubu ka ni shiga de mama ai ma ka gele ka fo garjiga be ka bonya na kala ka kumani anga de mama ka dungo ko ulama sebe ulama nyuma bude min ka hena ka bu ka shi ayra ka de mama wa kale de auna ma sebe ale de ala ka kirai ale ka hera ka bu ka sha ka de mama alhamdulillah warta be kuma do la mais hali be doni ni di ka dini bonya ye ka di ni karama ye ka negeni ni muso ne dro basro meti ni muso ne dro bi sa usra ala kan ke achama o bra ka fam mara na an fana ko ka te kuma do la ni ne be wati da la anga famola chai gunei ko so ya nya fotu ma do la don ni min dira tuma do la do ko ka cha anga famu fana famu marola ni famu ka ye ka fo ni furuche do fa ni ne dutiye nya ya madi ati ni o jige ma miri nai in se ka soro ka kuma ni ala fi hal na soro la kuma do ha cewa ba ko kun ne tare mulai
ka sira fara ka don dimuso dɔ la k'i fa ka girinti ka sɛrɛbɛti safinɛ kɛ k'i da jɔsi ka sɛrɛbɛti k'i da jɔsi ka sɔrɔ ka na so kɔnɔ ni dumuni sigira ko ne ka ɲi o ma ɲi dɛ ni muso kɔni donna guala ye musa ye kanu cɛ o cɛ wallahi hali ni ye ɲaamɛ de dun aw ka baara yɔrɔ i kɔnɔ falen i muso donna guala ye ka tobili o tobili kɛ dɔ dun o la ala yɔrɔ sokɔnɔ dumuni fana a dunni fana a sigi cogo n'a présenter cogo fana b'a dumuni nɛgɛ dɔ i la dɛ ni kan ti o yɔrɔ yɛrɛ de ma c'est vrai i mana fa cogo o cogo muso donna funteni na ka tobili min k'i ye n'a y'o kɔni d'i ma dɔ dun o la adama n y'o fɔ n k'a b'a sigi cogo la o la i nana ni muso nana sisan i nana bonya kɔnɔ muso yɛrɛ dumuni ta ka n'a sigi kɛrɛfɛ ɲɛ la ka minɛn dayɛlɛ ka kini bɔrɔtɔ ka dɔ kɛ na la k'a fɛngɛ mais i bɛ dumuni ya taa karisa ka dumuni sigi dɛ tuma dɔ la adama o ma ɲi n tɛ ni o yɔrɔ fɛnɛ ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ dɔw de bɛ yen u falen de don so kɔnɔ tuma dɔ ne bɛ se ka taa kan fɛ yen i bɛ n bonya an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ bɔ tɛgɛkoji de kunna dɔrɔn ka na n ka so bon cɛ yɛrɛ n yɛrɛ ɲɛ b'a la n falen don n ka kɛnɛya tɛ n permite k'a fɔ n ka dɔ dun n yɛrɛ bɛ ban a ma o de kama mais tant que i muso de donna gabugu kɔnɔna ka dumuni dɔ dun i tɛgɛ don a la n ka taa sigi cogo ko ni fɛn ma kan k'a fɔ muso yɛrɛ de ma a ka dumuni sigilen ma ko ne fara a bɛ dɔ tigɛ muso si la wallahi a bɛ hami d'a ma hami min a tɛ se k'a expliquer a yɛrɛ bɛ sigi k'i miiri ne ye mun kɛ mun de kɛra dumuni mun de b'a la a bɛ ta mun n'a banna ne ka dumuni na o ma ɲi mɔgɔ ni muso cɛ dɔɔnin di a la hali n'a kɛra lɔgɔma kelen ni kɔgɔ tɛmɛna i k'a fɔ ko bi ta in bɛrɛ bɛnna ni kɔgɔ yɛrɛ ma bɔ i k'a fɔ ko nin yɛrɛ de y'a cogo ye cɛw de dɛsɛra bi fɛnɛ la ni dɔgɔ de fɔ cɛw ye k'i bɛ musow ka pari la wa musow ka pari de fana ye pari jɛlen ye an k'u defa adama bɛ ka min fɔ n'a bɛ hakilina kelen na muso apprécier o de ka ɲi nɔ ka muso apprécier o ka ɲi muso fana ka ko kɛ min b'a apprécier n y'a fɔ cogo min a fana ka dumuni sigi cogo ni fɛn baarakɛden ye du kɔnɔ bɛɛ donnen du kɔnɔ jiso de ka di fa ma a yɛrɛ sigi min dɔ la taa karisa ka dumuni ta ka na sigi ka dumuni ta ka na sigi karisa dumuni ta ka na sigi i ye dumuni kɛ wa i ka dumuni sigira musoman bɛɛ kan ka to ka taa cɛ bilasira ni cɛ nana fana ka taga kunbɛn k'a bɛrɛbɛrɛ ka ji soli ka d'a ma musoman bɛɛ kan ka o de kɛ n'a kɔni b'a dɔn dumuni sigi cogo bɛ yen n'a sigira o sigi cogo la ka présenter o présenter cogo la adama hali ni kɔnɔ fa dɔ i bɛ tɛgɛ bila a la i bɛ tɛgɛ bila a la tuma dɔ la fana a kɛcogo fana bɛ yen nɔ hali ni kɔngɔ bɔlen ye dugu kɔnɔ i bɛ ja kɔ i taara ka bɔ ka taa buru sɛfan san kare kɔnɔ dusukasi bɛ mɔgɔ bila ka réagir ko dɔw la ka sɔrɔ i ka laɲini yɛrɛ tɛ i b'a ye n b'a f'i ye an karamɔgɔ dɔ filɛ nin ye ba kɔfɛ Ali Kamara i b'a dɔn Ali Kamara yɛrɛ la a y'a fɔ a ka bɛnna la dɛ a ka tasarrufa t'u la k'a dɔn ko furumuso ɲuman dɔw bi a kɔ a ka dumuniko sira fɛ a ka kalan walanda di sira fɛ i b'a dɔn ko Ali Kamara ko a hakili sigilen bɛ bɔ so an bɛ dugawu de kɛ ala k'an bɛɛ hakili sigi an bɛ segin ka hakili jigin kɛ ka bɔ su in na ni ala sɔnna a ma an karamɔgɔ n'an karamɔgɔ de Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara a bɛ katikaw fɛ yen nɔ yɔrɔ maa tɛ n'a fɔ katikaw ye tuguni ko a ye bɔ ko an ka taa kunun ta yɔrɔ la an ka taa bi ta yɔrɔ la kunun ta de diyara katikaw maa tɛ n'a fɔ olu ɲɛna tuguni k'a bɔra hali ni a fɔlen k'a fɔ ko Sherif Ahmed Tijani Haidara bɛ na kati hali n'an ko katikaw ko maa si kana taga u yɛrɛ kan ka min kɛ u b'o dɔn kunun ni kunnasini a ye min kɛ a ye min f'u ye hakili olu yɛrɛ b'o ɲɛdɔn su in na ka an ta ye hakili jigin dɔrɔn su in na ni ala sɔnna a ma Sherif Ahmed Tijani Haidara a bɛ katikaw fɛ yen nɔ kunun fana an ba madame Haidara tante Halima ka Dagamaisa ka suntigɛ tun bɛ yen nɔ ale yɛrɛ Imam Hassan ale
ale ka akadema jara ba ale de bolo kene de majara ba ale de bolo o kene sigira talata do ka du araba la kunu mutu asuntige jalo jumana kunu tu atuluta nere baka tuluta nere ba to halima ne de ba fana to halima ne wasara halima kula ame do ke ambai ani akorona korofen beno ke ubela jeli bela jeli ni ajoro do bela jeli ka taro ba bulu do ke ubela jeli halimi bemi mi dun hono ani dun ne ka wala ndami ra jena ame Allah taala deli ala ka wala nay fam to mandi ama en sabati dun kono halimi wati na tuwa kama ame sikin kata sugu konnala no funi meno amita wati ga sugu wonnala am gla singana ni Allah taala sonama Sungalo Jumakun Sabana wajulu kene min bina ɲanamaya a seri Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ kati ville sous section de nin baara in sigi sen kan ni ka a seri Sherif Ahmed Tidiane Haidara bila a ka munumunu kati ville sous section comité ni ɲɔgɔn cɛ. Sungalo Jumakun Sabana wajulu kene bi ɲanamaya kati kɔkɔ plein comité ni kati ATT bugu comité fɛ min bi kɛ kati kɔkɔ plein na sescom kɛrɛfɛ nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h. Kati ville sous section ɲɛma Fasigi Dumbuya ko a bɛ wele da Katina lamini bɛɛ lajɛlen u ka bɔ ka caya i n'a fɔ kɔrɔlen u bɛ bɔ cogo min na don kelen pe jumadon marsi kalo tile 6 an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kati kɔkɔ plein sescom kɛrɛfɛ ni kana bani dencɛ a seri Sherif Ahmed Tidiane Haidara lamɛn sabu ni ye Sherifu lamɛn ye kuranɛ lamɛn ni maa min ye kuranɛ lamɛn ye Ala ka kumakan lamɛn bani dencɛ a seri Sherif Ahmed Tidiane Haidara kɛra ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ɲuman ye. Ko k'i janto mɔgɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ ni k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka diɲɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi bi ni k'aw ni kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don. Étoile électronique marque de l'élément la Samalagnon Malila au-delà ananani minankura chama ye malien la fiali kama premier show yere koni inafo téléviseur full HD HD gansan a smart lamau ani kasi a écran plat ni anyogona weroma étoile électronique nanani ni beye obiseka audien yeto swani minuna wa utabede niko étoile électronique iko électroménager au minuma kobe réfrigérateur la congélateur toblika mino ni bebe soro songa dana tenediala étoile électronique la au café téléphone studia bebe soro étoile électronique la a smartphone la no tablette tactile ani connexion que la chamawero étoile électronique yere fleni souvenir na yere la place du souvenir trefe srani de tene mani makife otumana malion au connaissant tukuya sila kato kofe étoile électronique kola au sinfajona kasiyeno ukamino kanyi wa asongo kadifana ayo ka komenu ke jona ni numero nununa minu fleni jabarani sanfe national distribution aw ka pine ko hami bana pew anw fɛ yan qualité ko kuma bana pew an ka pine kolo gɛlɛnw mobile siya bɛɛ lajɛlen pine remorque pine minnu mi mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pine kɔrɔ i ka bolimafɛn la a fɔ national distribution ka pine kolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ national distribution ka pinew don national distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye funeni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la national distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la
a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade de 26 mars ma national distribution siradala kɔlɔnba Zinzan bɔnbɛ fali fɛ nka a den tɛ an ɲɛ bɛ ni jus minnu na danfara belebeleba bɛ ni jus ni jus tɔw cɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɔfɛ a yera k'a fɔ ko yiriden gɛrɛgɛrɛ o nɔnɔ bɔlen don k'o kɛ kanɛti kɔnɔ k'o d'aw ma aw ka se k'aw ni lasumaya n'o ye fɛn foyi de tɛ ni jus la min bɛ se ka kɔlɔlɔ lase aw ka kɛnɛya ma n'a ye jiridenw min a bɛ nafa kelen minnu sɔrɔ la fɛn min ye anana ye jabibi mangoro lemuruba tamarin o nafa kelen o de bɛ sɔrɔ lela ni akadi la a minɛn kɔfɛ kɔlɔlɔ foyi t'a la ni damu tɛ aw ka jamajɛ donyaw walima sun tigɛlen kɔfɛ wasa farikolo ka lakɔgɔ ka vitamine ba sɔrɔ a fɔ ko lela ni akadi ka daminɛ vitamine A B C lipide protéine nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ni jus kofɔlen ninnu na ni maa min mago b'a la an filɛ ne mɛnna kura sugu la walima i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira minnu filɛ ne ja sanfɛ. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafolo ko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. Kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. An bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. Awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. Yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. N ka mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa. N'i ka kalanko dun. Awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. Yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakoro gɛrɛw na wa. Jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Bien, sɔgɔma. N se kanti fɛba mɔgɔ ne mɔden don. Esprit t'a la. Alhamdulillah. Ne bɛ ka relax mois de Nura ma. Awɔ. Nura âge tɛmɛn'o kan. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ de yaala n'a ye a tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Ne de ye feere relax 1 plus. I y'a siɲɛ fɔlɔ de Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, bi b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo min mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A kɛ bannen kun abada. Yirijɛla den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo wɔɔrɔ la Yirijɛla 6 mois ye a kalo 8 Yirijɛla 8 mois ye ani sisan Yirijɛla 1 plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ. Awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la. Yirijɛla ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na. Yirijɛla denbaw bɛɛ jigi don. Yirijɛla 1 plus a nana aw lafiyali kan. N'aw tɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Yirijɛla siɲɛ 1 Yirijɛla waati bɛɛ. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbeau Mix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions.
kuma kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyalen don ka wagati dimani dɔ makɔnɔ su mana s'a tigɛlimayɔrɔ ma ni ka bɛn ni misi wele kan ye ne ko lagare tun bɛ ka mun ɲini tuguni a faamuna sisan jupaps barisa an ka nisɔndiyako foyi tɛ se ka kɛ jupaps kɔ jupaps k'i ni lahinɛ ni lahɔrɔma kalo in na jupaps diya min tɛ fɔ ka ban jupaps format 1 litre bɛ sɔrɔ sisan fɔ ka bitigiw bɛɛ la ramadan mubarak diɲɛ kɔnɔ fɛlen dɔ hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma wasan ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalikow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko kɛ i kelen na si ti bɛ fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn mali ta fan fɛ kɔsan sabu anw bɛ waso ka kɛ malidenw ye Kosan ka fɛn dilanenw bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye kosan asipa farifoni ni galabu kɛnɛya a b'o bɛɛ d'e ma T-National jamajɛ yɔrɔ la kɔɲɔ yɔrɔ la lenkunu yɔrɔ la hali tɔsigi yɔrɔ la jama bɛɛ bɛ girin te min kan T-National makɔrɔw b'a min denmisɛnw b'a min cɛw b'a min musow b'a min T-National n'i ye to in min i ni kunkolodimi tɛ ɲɔgɔn ye n'i ye to in min i ni banamisɛn tɛ ɲɔgɔn ye n'i ye to in min i ni farifoni bɛ ɲɔgɔn na o de la u b'a fɛ sipɔrikɛlaw b'a fɛ sɛfɛriw b'a fɛ artisiw b'a fɛ a bɛ wajuluw kɛnɛ kan ne ka gɛrɛ na te wɛrɛ t'i sigi tuguni fɔ T-National malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi lɛ kulunka langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épice dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini kura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Beba, francera beba, ko aguti ka galbonda. Eu ka championi, eda naya, imashwa.
Kadatiniya, kafarifani, kagaranyaga, fudanaya, afaronko kele, abegalabu kemea, kibila bela, no adandu. Teuka championindo, agute Amerika galomunda, idanaya, oh papa gute, oh mama gute, Joni gute, aya gute. C'est comment Dedanaya championi papa Dedanaya akadi tro Dedanaya Dedanaya minafa ami ande ba ubela je fo mun su wonna la mun kilme ka dana ta ka da shirifla tv kan watina karga yana nga sponsor officiel ami afuka wala nyimando ka do ka e ka fo su hono mo bela jile ko alaka suja ankaramo adama sumulu hine nyona kalui ami ya ni wati labanu na ambalma su hono mo do ala la jarabi basoro yana su kwa konona village min local si ambalmo be am beka de meka si sugun kurama de ma chugo kacha de ma chugo kacha ni dota e soro e dota e chugo were kadaka ni sugun kurai am beka sugudi be kam mo do sugun kurala be ka soro do blo ni sugun kurala chugo dola alaji subankan la jarabi na nasiraw do ala yara kalena kabi alla jarabi ani hakato ni kaife ko sun tigara ni awatila o do kanye anga kama jamu ya kanji wa angaman mo na mo jo barka bona sallallahu alaihi wasallam inshallah
Singalo dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Nimana mutuelle singalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Nimana mutuelle yɔrɔ limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sungalo kalo damu waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne ye Zara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye le min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya. Ne ko jɔn ye star ye dɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa, ne de ye star ye, ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye, ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ. K'aw to ne minni na, ka b'aw kolo sigi, k'aw mɔdiya. O de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'a cɛɲa? Ne de don tomate concentré Zara. Ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star. N'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye. A bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Te alkaba, te wulate, te min ɲɔgɔn manja, te min daro ka di, te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la, gɛrɛw na, kɔɲɔdonyaw la, denkundiw la, jamadonyaw fɛ te kelen pewu, te alkaba, te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na. Wadonaw, k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ, a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la, i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye. O wuli ka d'a ma o forongo kelen farifoni ni nisɔndiya ni mɔɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i ta la kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la te alikaba tew la sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko da Aw ka jupresi an yɛrɛ kuraw latodɔn u lasago nin ko ɲuman ka nin t'u kɔnɔ yiridenw kɛnɛ ani ka jaabi sɔrɔ nin fɛn kelen min na Peresiya ka ɲɛmurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma Peresiya man o ye mangoro balama gɛrɛgɛrɛw de sugantili ye k'a nɔnɔ baw ye ni Peresiya anana ye a ye jabibi kɛnɛkɛnɛ duman nanafinbaw la Peresiya ka biyaki jikitimiya ale tɛ filasan wa Peresiya ka cocktail n'i m'a nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya Peresiya anana koko ni fɛn k'a loloni ale kɔni maa t'ale kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni Peresiya ka jus kɛnɛtimaw ye aw yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na Sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Nimana mutuelle sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Nimana mutuelle yɔrɔ limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ.
Mixwell sungalo kalo damu Watibe. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Kadatimia kafarifani kageranyaga fudanaya afaronko kelen abegala butkemea kibila bela no atandu teuka championindo agute zarika galobunda edanaya on papa goûté on mama goûté Jejuni goûté che aya goûté. C'est comment Dedanaya championni. Papa Dedanaya akadi trop. Dedanaya Dedanaya minafa. Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga na langoloto na mi no fe ona de bito bene zamzam kan na jene ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke la dia ni salate la le kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jene mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jene na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domine kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jene ngura buyan poulet ana EPC du mali kono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nesodia ni ka tobile ye ejike semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nesodia ni nga bla munya na ma ko jora ko la ko werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abese ka wuli ka se bebe nyarela ibe babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wali kala ka daga juru be bamba 76 80 00 62 16 Wenegele 76 38 59 59 Zamzam Kanaji Ngura Kuya Fule Ana EPC Nude Bela Jele Wasara. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. ni ala taala deli sumi ni an bɔra ka a tigɛ sisan ala ka a minɛ an ye duwawu minnu kɛra ala ka jaabi bato fɛn fɛn kɛra a kɔnɔna la ala taala deli ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye k'a filɛbagaw bɛɛ lajɛlen hakili jigin k'a fɔ ko bitu ye silamɛya donba dɔ ye n'o ye badiri don ye badiri ni o ye silamɛya ka kunnawolo donba dɔ ye kafiriya kan an bɛ ala taala deli bato minnu kɛra a kɔnɔ ani duwawu minnu kɛra ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ kabini sɔrɔ minnu y'a su ɲɛnamaya ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye UJMA n'o ye Union des Jeunes Musulmans du Mali ni o
nyema baye an karamɔgɔ Sheikh Muhammad Makibaye laada dɔ san o san olu b'a dɔn ɲɛmaya bi kuranɛ kalanba tun bɛ u bolo Bamakɔ Juma misiriba la kuranɛ kalanna ka duwawu caman kɛ ka kira kan seliw caman kɛ ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen an bɛ Alahu Taala deli duwawu ninnu Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Ijuma cɛdenw k'a bɛɛ lajɛlen fo a cɛ n'a muso selili féminin k'u bɛɛ lajɛlen fo a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Sheikh Muhammad Makibaye k'a yɛrɛ fo a ka cɛsiri ni a ka wuli ka jɔ la an karamɔgɔ Adama hakilila sisan n bɔn'o ɲiginna jiw min na hakili lafiyara sisan i bɛ se ka segin an ka su in na nafila kan an ka sɔrɔ ka bɔ cogo ɲini baro la an ka waati korona inshallah taala Usman kan su in na sunkalo su 18 nan don nafila min don a la o de ye jɔko 12 salamu bila ko 6 alfatiha kalannen kɔrɔ kɔfɛ sabi isma rabbikal a'la sura dafalen i b'o kala siɲɛ kelen kelen kul ya ayyuhal kafiruna sura dafalen siɲɛ kelen kelen n'i ye salamu laban bila i b'a wurudi ya nuru siɲɛ 100 su in na sunkalo su 18 nan don nafila min ɲininen don jɔko 12 salamu bila ko 6 fatiha kalannen kɔrɔ kɔfɛ sabi isma rabbikal a'la o sura dafalen siɲɛ kelen ni sabi ma nɔgɔ i ma bɛ kulu halaw bila ye ni ka nɔgɔ i ma ka kulu ya ayyuhal kafiruna k'o da a kan ni ye salamu laban bila ya nuru siɲɛ 100 n'an y'a kɛ Ala ka minɛ bolo amin ya rabbal alamin an bɛ Ala deli Ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya ɲɛ Kamara Kamara dakuruɲa wa an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ani an lamɛnbagaw an ye an karamɔgɔ fo a Seyid Sherif Usman Madame Haidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka daminɛ tɔmɔ Sherif fila fo ka taa se a dɔgɔnin bɛɛ ma k'a ɲini Ala fɛ sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di ani bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o kɛ a ka lafiya kama salli ala rasul sallallahu alaihi wasallam Sheikh Adam alhamdulillah alhamdulillah an bɛ foli kɛ lajɛjɛkulu bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ coordination ɲɛmɔgɔba Jamiat Ansardine sira fɛ Abdoulaye Maïga bi kun ale ka suntigɛba ye an b'a fɔ a waleɲuman président awɔ bi suntigɛba min kɛ juma doya fɛ a ka du kɔnɔ bi kun y'o ye o de kama an denmuso Nura yɛrɛ ale bi o baaraw kɔnɔ an bɛ président fo ka waleɲuman n'a ka bureau dafalen ka section iri gauche ka ɲɛmɔgɔba fo Dramane Jara a n'a ka bureau dafalen ka iri droite fo Amadou Traoré ka section Kalabankoro Malik a n'a ka bureau dafalen ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'an karamɔgɔ fo ani dɔgɔkɛ Alhaji Alpha Diallo ka n'a ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ waleɲuman dɔn k'an ba fo Sogonikɔ Fatumata Traoré an b'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a denw n'a mɔdenw ka an denmuso fo Ɲame Fofana Falajɛ Banakabugu an den don an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka musokɔrɔba ɲuman fo yen nɔ Bakari Touré a n'a buramuso n'a denw n'a mɔdenw bɛɛ lajɛlen k'Ala ka ɲɔgɔn mɛn ɲɔgɔn na Ala ka hɛrɛw jidi assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh wa alaikum salam ka sigi ka yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn i ka cɛsiri ni i ka wuli ka jɔ la an b'an ka foli gama tabi ka taa Gabɔnkaw fɛ yen nɔ an bɛ Gabɔn bɛɛ lajɛlen fo an filɛbagaw ka ca yen kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimakɛ Seydou Kane an bɛ Seydou Kane fo yen kosɛbɛ ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani a furumuso ɲuman Siseba an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn u ni u baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Cɛrno Jalo k'a fo ka waleɲuman dɔn ka an yɛrɛ kɔrɔkɛ fana fo Tidiane Niang an ka cɛkɔrɔba ɲuman Bahame denkɛ Tidiane Niang o bɛ Gabɔn ani Jalo Niang ma Jalo tɔgɔma an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo u n'u baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka an baarakɛ ɲɔgɔn Amadou Jalo an y'a fɔ ale min bɛ deli ka sigi yan nɔ don o don k'a fo ka waleɲuman dɔn bi a bɛ Katikaw fɛ yen nɔ Sherif kan ka taa yen su in na a bɛ o baara labɛnw na k'a fo ka waleɲuman ka ne yɛrɛ ba fo n'o ye Sufi Awa ye yan fo Ɲamakɔrɔ k'a fo Sufi Awa n'a ka cɛsiri k'a fo ka waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ a ye ka duwawu ɲini a fɛ an ka bi clip du jour o bɛna kɛ Basiru Tunkan an b'o yira o la o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka bɔ ni Yatasayi ka cuisine ye dakuruɲa laban o ye su in na bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Katikaw fɛ yen nɔ ka taa an karamɔgɔ Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara ka taa a kunbɛn su in na a ka wajuru ka nafama na Ala ka sini fana yira na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Soulja Music. Tuma
basiru sengena ne basiru nyenina ne bora Bamako kata nyere soro Burkina ne wulela Burkina kata nyere soro Lomé